jɛkulu a ɲɛmaw sini u kan ka sigi kɛ Mali yɛrɛ lahalaya la. An bɛna da don o waleyaw fana na ka dɔɔni fɔ aw ye o kisaw kan. An lamɛnbaaw, jɛkulu min sigilen bɛ jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko kazi, o ye jɛkulu ye minnu farala ɲɔgɔn kan. U ka laɲini ye min ye, o de ye Mali lakɔliko n'a bɛ gɛlɛya kɔnɔ, n'a bɛ waati jan bɔ. Lakɔlikaramɔgɔw ka lafasali tɔn, ale ni Mali marabaaw, u ye sigi kɛ kunungo ka ci lase ka bɔ ka ɲɛsin u ma, k'a fɔ k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi, ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔla Mali kalanko la. Jamanatigiw, lakɔlikaramɔgɔw ka lafasali tɔn maaw, u ye cikan gɛlɛn bɔ ka ɲɛsin u ma, u ka se ka wuli joona joona, fɛɛrɛ ni hakilina ɲuman ka se ka sɔrɔ Mali kalanko la. Nin de ye kunnafoni balaw ye, an balimaw. An bɛna dɔ ɲini ka fara minnu kan k'o lase aw ma bi sibiri, n'o bɛnna janvier kalo tile 8 ma, san 2022. Amisa Sidibe nɛgɛ karafe bɛ ale bolo. Ɲɛta don kibaru ni y'a dunkan ye. An balimaw, kunungo n'o bɛnna juma ma, janvier kalo a tile 7 san 2022. An ka jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita a ye an ka marabolo a den bɛɛ lajɛlen bisimila n'o bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ minisiriw la. A kɛnɛ kan min ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga, Mali premier ministre, ale tun bɛ yen. A kɛra sababu ye minisiriw u ye wulikajɔw kɛ kelen kelen ka na u ka sankura a foli a n'a dugawu ka kɛ jamana ɲɛma a n'a ka marabolo ɲɛma ye. A kɛra sababu ye min ye marabolo ɲɛma Dr Sogɛl Kokala Mayiga ye. A sigira ka da don waleyaw la, waleya minnu tɛmɛna san 2021 kɔnɔ. Waleya ninnu bɛ tali kɛ min kan, gɛlɛya min bɛ ni o ɲɛsinna u ma, ka sanga ni gɛlɛya ninnu ye, u ye jija ni cɛsiri minnu fana kɛ jamana ye ani jamana kɔnɔdenw ye ka se ka minisiri tɔw bɛɛ lajɛlen fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri la. Minisiri ɲɛma Dr Sogɛl Kokala Mayiga a ko minisiri tɔw bɛɛ tɔgɔ la u bɛ jamana ɲɛma fo a ka wulikajɔ ni cɛsiri la. Ka sababu kɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi, Dr Sogɛl Kokala Mayiga ko wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen kɛlen don min ye lakanako ye o ka se ka lasabati jamana kɔnɔ. O kɛra sababu ye finitigilakaw olu ka jɛnsɛnni jamana yɛrɛ kɔnɔna la dɔ farala o kan, wa o dusukun milen don kosɛbɛ ka ɲɛsin maamurutilenw ma, min bɛ kɛ sababu ye finitigilakaw, u balimaw, u musow, olu ka se ka hakilisigi ni basigi sɔrɔ jamana kɔnɔ. Jamana kɔnɔdenw ka wulikajɔ ni cɛsiri ani u ka damakasi min cayara minisiri ka fɔliw la, o ko o de kɛra sababu ye jamanatigiw ye wulikajɔ kɛ ka dɔ fara wulikajɔ ninnu kan. O de fana bɛ ka jigisigi o waleyaw la sinsin jamana kɔnɔ bi. Dr Sogɛl Kokala Mayiga ko hali n'a yirala k'a fɔ gɛlɛya caman taara ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ani marabolo baaralaw ma, u ma olu saliya, olu ka wulikajɔ ni cɛsiri la u ka dɔ fara kan. U b'a yira jamana ɲɛmaa la k'a fɔ olu ka seko n'u ka dɔnko ye baara minnu ye, olu bɛn'o kɛ wa u bɛ dɔ fara kan. Jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita a ko a bɛ marabolodenw bɛɛ fo u ka wulikajɔ ni cɛsiri la, baara min kalifala u la n'u bɛ ka kɛ gɛlɛya ni tilennenya kan. Wa ale bɛ min ɲɛfɔ u ye, sigikafɔ min kɛra n'o ye Assise nationale de la refondation ye, jaabi minnu bɔra a kɔnɔ, jamanadenw u sigilen bɛ ka a kɔnɔ. Ka sababu kɛ o jaabi baara ninnu kan ka bila sen kan. Jamana ɲɛmaa ko o ye mara kɛcogoya ɲuman baara dɔ ye. Sani baaraw ka kuncɛ, marabolodenw n'o ye premier ministre a n'a ka jɛkulu maaw ye, u ye dugawu dɔ kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma, min ye kɛnɛya ye, bɛn, basigi ani hɛrɛ caman k'Ala k'o di a n'a ka denbaya ani maliden bɛɛ ma, min bɛ kɛ sababu ɲuman ye Mali kura jɔliw a baaraw ka se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ. An balimaw, alamisa ni o bɛnna janvier kalo tile 6 ma san 2022, Nigeria jamana ɲɛma n'o ye Muhammadu Buhari ye, ale ye kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin Mali cɛmancɛ fanga tigilamaaw ma. A ko hakilina min bɛ ale la, a b'a ɲini Mali marabolo ɲɛmaaw bɛɛ fɛ u ka u jija u k'u cɛsiri min ye CEDEAO ka laɲini ye,
laɲini min bɛ kɛ sababu ye fanga ka sigi jamanaden gansanw ma ko u ka o lasabati. O kɛra sababu ye hakilina ninnu sɔrɔla min fɛ jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta a tun ye ciden dɔ bila ka taa Nizeriya ka taa hakilina ni laɲini minnu bɔra an ka jamana sigikafɔ yɛrɛ la taa o lada Nizeriya jamana ɲɛmaa tulo kan. Colonel Abdoulaye Maïga ale ye Mali minisiri ye, minisiri min ka baara bɛnnen bɛ mara cɛbɔli ko ma. Ale tun bɛ a taama jɛkulu maaw la. Sɛbɛnfura min bɔra desanburu kalo tile 27 ka se a tile 30 ma san 2021 jaabi minnu sɔrɔla taara o de di Nizeriya jamana ɲɛmaa ma. Kɛra sababu ye Nizeriya jamana ɲɛmaa kɔni ye ladilikan minnu di. A ko ale bɛ min laɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka jamanatigiw k'u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka kalafiliw kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ fanga ka segin ka di jamana kɔnɔden gansanw ma. Muhammadu Buhari a ko ale bɛna seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka Mali jamana yɛrɛ dɛmɛ. Hakilina ni laɲini min bɛ ale la, gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ caman ka se ka bɔ gɛlɛya in na, nka ko gɛlɛya nin tɛ se ka ban cogo si la fo an ka se ka ɲɔgɔn faamuya. O de kɛra sababu ye sigi min kan ka kɛ sini CEDEAO jɛkulu maaw fɛ ni Mali jamana yɛrɛ ka kɔɲɔw kan ka ɲɛfɔ ye, olu na u seko bɛɛ lajɛlen kɛ ka hakili jagabɔ kɛ bɔra ɲuman ka se ka sɔrɔ Mali cɛmancɛ fanga ta cogoya la. O ayena tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana. Nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna la CEDEAO ka ciden ni o ye Goodluck Jonathan ye ale ka wulikajɔw kɔni senfɛ a sera an ka jamana fana kɔnɔ. A nana an ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta a hakilinaw lamɛn cɛmancɛ fanga yɛrɛ taa cogoya la. O kɛra sababu ye a yirala a la k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi sigikafɔ kɔnɔna la hakilina minnu fɔra laɲiniw ye o de ye. Goodluck Jonathan a ko ale na segin ka taa ni o cikan fana ye CEDEAO sigi kɛnɛ kan ka taa o ɲɛfɔ CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye ni bɛn kɛra min kan sɛbɛnfura na bɔ ka da jamana kɔnɔdenw tulo kan. O ayena tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw kana jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ ko ni bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta ni y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana. An balimaw min ye an ka jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta ye kunungo n'o bɛnna janvier kalo tile 7 ma san 2022 a ye Mali kunnafonidilaw u ka ɲɛmaa so a ɲɛmaa a y'o bisimila kuluba. Baaraw kɛra sababu ye da nana don waleyaw la sankura san 2022 kunnafonidilaw ka ɲɛmaaw u ye o duwawu do kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma baara ka se ka ɲɛ u bolo. O tɛmɛlen kɔfɛ min ye Banjugu Dante n'o ye kunnafonidilaw ka ɲɛmaa ye a ko san tɛmɛlen gɛlɛya caman yira kunnafonidilaw ka baaraw la. A kɛra sababu ye coronavirus bana a ye baaraw kɔni a y'u yɔbɔyaba nka o bɛɛ n'a ta kunnafonidilaw ye u seko n'u dɔnko bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kunnafoni ka sɛbɛ k'a di hakilisigi ni basigi la. An n'a yirala k'a fɔ kunnafonidila dɔw bɛ yen olu tɛ so bi ka sabu kɛ u tununnen don so ni kungo cɛ. O wulikajɔ ni cɛsiri ninnu bɛɛ senfɛ Banjugu Dante ko a b'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ a ka jija cogoya bɛɛ lajɛlen na min ye o kunnafonidila ninnu ye olu ka se ka segin so. Tasibila fana kɛra Banjugu Dante fɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni tora Maliko yɛrɛ la ka sanga ni gɛlɛya in ye. A kɛra jamana kɔnɔden gansanw ye a kɛra finitigilakaw ye a ye o fana kɛ ka tila ka foli ni tanuni ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ani an ka kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma minnu ka jija ni cɛsiri ka bon kosɛbɛ Mali yɛrɛ a ɲɛda kura ka se ka jɔ wa a ka se ka ye kunnafoni yɛrɛ nasira fɛ. A ko min ye dɛmɛ ye n'o kɛra sababu ye ordinateur n'o ye subahana mansin ye ka se minɛn caman ma ale ni kunnafonidilaw ka soba a bɛ ka labɛn cogoya kura wɛrɛ la. O waleya ninnu la sabatira nka o bɛɛ n'a ta gɛlɛyaw bɛ minnu ka ca kosɛbɛ. N'i ye kunnafonidi yɛrɛ nasira ta k'a lajɛ kunnafonidila a n'a dicogo a n'a suguyaw u cɛyara kosɛbɛ. U ye laɲini kɛ jamanatigiw fɛ ale ni autorité de la communication kunnafonidi yɛrɛ sira jɛkulu min sigilen bɛ ka se ka u lakɔrɔsi u bɛɛ lajɛlen ka se ka u bolo di ɲɔgɔn ma ani jamana marabaaw min bɛ kɛ sababu ye sariya ka se ka ta. Sariya min bɛ kɛ sababu ye kunnafonidi baaraw ka kɛ hakilisigi ni basigi la. Foli ani tanuni taara ka ɲɛsin fana sigi ka fɔ baaraw ma
minnu bɛna kɛ sababu ye ka se ka Mali kura bila sen kan. Kuma labanw na jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta a ye kuma ta k'a bɛ foli ani tanuni ta k'a di Mali kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka ɲɛmaaw minnu ka wulikajɔ ni cɛsiri ka bon kosɛbɛ. A ko n'i ye bɛɛ fanga ta k'a lajɛ a maraba fanba o dɔ ye kunnafonidilaw ye wa olu bɛna u seko bɛɛ lajɛlen kɛ u ka bololi ɲumanw la sabati don n'a nataw la min bɛ kɛ sababu ye Mali kunnafonidilaw u ka se k'u ka baaraw kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ. A ye na tiɲɛ k'a fɔ jama ye n'aw ka na jamanadenw ni min bɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛta ta ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ ko n'i bɛ tiɲɛ fɛ arajo ɲɛtaga ta n'i y'o jɛ aw nana arajo ɲɛtaga yo aw nana. An balimaw ka sanga ni sankura baaraw ye min ye Mali alisilamɛw ka faraɲɔgɔnkan kuluba n'a bɛ wele ko Haut Conseil Islamique o ɲɛma a n'a ka jɛkuludenw u ye wulikajɔ bila sen kan dɔgɔkun in kɔnɔ u bisimilala jamana ɲɛmaa Colonel Assimi Goïta fɛ. Kɛnɛ kan min ye laadalamaw ani kerecɛnw ka ɲɛmaaw olu bɛɛ tun bɛ yen. Nin jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka hakilina ni laɲiniw tun ye kelen de ye Mali kura ka se ka jɔ wa gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na jamana ɲɛmaa a ka dɔ fara a ka jija ni cɛsiri kan o gɛlɛyaw ka se ka lawuli. A kɛra sababu ye Usmane Sherif Madani Aidara n'o ye Mali alisilamɛw ka faraɲɔgɔnkan kuluba ɲɛmaa ye ale ye dantigɛli kɛ jamana ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ o seereyaw an ka jango lamɛn. Fɛn gɛlɛman caman nana an y'i ka da kɔngɔ ye dayɛlɛ an b'i fo o la tila ka segin a kan ni a y'aw ɲɛ da la dɔrɔn a ye dayɛlɛ jamana ko de b'an se jamana den dɔw tɔɲɔli n'u kamana gɔnna n'u sera anw ma o de b'an se aw alors a dun an ma datugu o la nin kɛnɛ in kan a bɛ wajibiya an k'o foli k'i ye o kɔfɛ fɛn damadɔw bɛ yen an bɛ o ɲinini kɔrɔ don mɛ baara an bɛ fɛ a baaraw ka ban pewu silamɛw ka sira kan o belebele dɔ ye silamɛw ka furusiri ye n bɛ fɛ o baara tɔ a ka fara an kan o ka dafa bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔ tɛmɛnen kɔ an kun y'a ɲini kabini kuma jan président i b'a dɔn anw ka alimamiw an'anw karamɔgɔw ka ca la n'i ye duloki ɲuman ye an ka n'a dɔ de ɲɛnen don an ma an ka alimamiw u bɛ degun siraw fɛ u taatɔ misiri la u ka mɔbiliw bɛ minɛ u ka motow ka polisiw fɛ wa o ka kan fana mɛ u tɛ sira sɔrɔ ka misiri sera a kuma na dɔw taatɔ don janaja la o la an kun y'a ɲini kariti dɔ ka dilan an ka karamɔgɔw tɔgɔ la an'an ka alimamiw tɔgɔ la kariti min bɛ se k'u tɛmɛ ni nɔgɔya yɔrɔw la tari u na se k'u sen sɔrɔ n'a yer'u bolo fana jamana yɛrɛ k'a lajɛ ka bonya dɔ da u kan parce que olu bɛ jamanaden bɛɛ de ka baara la olu de bɛ suw seli olu de bɛ furuw siri olu de bɛ denkundiw kɛ o kɔfɛ Libi président kun ye an ka karamɔgɔ caman ta Mali kɔnɔ yan ale de jɔlen don n'o ye Kadafi ye kalo kalo ale de b'u sara o kun kɛra lafiyaba ye an ka karamɔgɔw ma mais ale bɔlen ye fɔ bi ɲɛ foyi ma sɔrɔ o la karamɔgɔ ninnu bɛ degunba kɔnɔ mais waatinin dɔ la dɔɔnin mun sɔrɔ la o tilal'u ni ɲɔgɔn cɛ o kusayar'u ma kosɛbɛ mais kabini o fana kɛra dɔwɛrɛ ma sɔrɔ bilen mana an b'i hakili jigin i k'i janto o yɔrɔ la o ɲɛ ka ɲini hinɛni dɔ ka se ka kɛ u ye a papiyew bɛɛ bilalen bannen don gouvernement b'a kalama kosɛbɛ hali ni y'an ka minisiri ɲininka n'o ye silamɛw ni danbe ka minisiri ye ale b'a kalama o kɔfɛ jamana in kɔnɔ yan président arabukan fɔlɔw jatelen tɛ kosɛbɛ mais arabukan fɔlɔ dɔw bɛ yen diplôme baw de b'u bolo mais u ma se ka place sɔrɔ an kun ye wulikajɔ dɔ k'o fana na o papiye kow kun bɔra ka fɛn caman k'a la a tɔ tɛ bɛrɛ ye an bɛ fɛ i k'a lajɛ o tɔni bɛ se ka dafa cogo min na i ka o dafa an ye o la sa min tugulen b'o la o de ye an ka minisiri n'o ye silamɛw ka minisiri tuma bɛɛ an tulo b'a kulekan na ko papa ka taa kun a k'a lajɛ a k'ale filɛ parce que ale kungo ka bon kosɛbɛ ale bɛ taa mɔriw ni karamɔgɔw ni alimamiw de ka baara la n'a fɔra alimami ye ko minisiri bɛ da la hali ni jigi ma da caman kan i b'a fɔ ko nin minisiri tɛna n bolo jala bila ayiwa n'a fɔra minisiri k'o bɛɛ bɔ a kun n'ala ma fara kan a bɛ gɛlɛya an tun fɛ k'o yɔrɔnin sulen a k'o faamu o kɔfɛ kuma laban na président an bɛ segin k'i fo i n'i ka baarakɛlaw ka premier ministre fo a n'a ka gouvernement n y'a fɔ ye cogo min na an sɛgɛnnen don jamana in ko o ko mana kɛ hali ni pɛtɛrɛni cira
burusi kɔnɔ anw de bɛ wele u nana bi an kan u y'a kɛ tan n'o kɛra an bɛ boli ka se aw fana ma n y'a fɔ n bɛ segin a kan an ma datugu an na o na a bɛ sira dɔ yira an na a ye taa nin fɛ an bɛ t'o fɛ fana wa ni ala sɔnna bi telefɔni minnu bɛ ka ci an ma an bɛ ka kibaru minnu sɔrɔ a kelen bɛ k'an nisɔndiya parce que yɔrɔ degunnen caman bɛ yen monsieur le président o tigiw alhamdulilahi u bɛ ka ala tanu malgré a ma ban tile kelen ko tɛ an b'a dɔn degun b'a la jamana mɛna nin degun in kɔnɔ mais bi fan dɔw bɛ ka ala tanu mais hali bi dɔw bɛ gɛlɛya in kɔnɔ mana an bɛ dugawu k'aw ye a y'a cɛsiri a ye wuli k'aw jɔ a b'a kan a k'a dɔn jamanaden ɲuman bɛɛ bɛ dugawu kɛ aw ye jamana in basigili la ani mɔgɔ minnu tɔɲɔlen don n'u ka yɔrɔ minɛnen don bingannikɛlaw fɛ u ka se ka lafiya u k'u yɛrɛ sɔrɔ kɔfɛ an b'aw fo tuguni minisiri y'a fɔ ye n'o ye jara ye k'a fɔ yɔrɔ caman bɛ yen gouvernement bɛ ka balo ta ka taa o di o yɔrɔw la yɔrɔ minnu bɛ degun kɔnɔ alors o ye kibaru dumanba ye n b'a dɔn o bɛ sen n'a mɛnna mais a y'a fɔ ye sisan a k'u wulilen bɛ ka jɔ u ka yɔrɔ minnu déplacera ani degun bɛ yɔrɔ minnu na ni mɔgɔ bɛ se ka se lafiya la ko balo bɛ ka taa yɔrɔ bɛɛ la sisan o kuma duman ye anw tulo la parce que a bɛ wajibiya anw ka mon président i bɛ yafa ma anw ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye o tɔgɔ de bɛ an na anw ka ko ma nɔgɔn lahara ala b'an ɲininka parce que ala y'a wajibiya anw kan an ka faamaw bonya maa o maa n'i ye silamɛ ɲuman ye i tɛ se k'i ka fanga dɔgɔya mais sariya b'a wajibi i ka i ka tiɲɛ fɔ i ka fanga ye n'a jɛngɛnna alors o de b'an bila kuma ninnu na o y'anw ma wajibi ye parce que an bɛ ɲininka a la lahara a ye faamaw bonya mais a ye tiɲɛ fɔ o la nin yɔrɔ in na ne b'a ɲini aw fɛ toujours n y'a ɲini aw fɛ gundo la a y'a seko k'a la a b'a kan fana k'a fɔ n'i kɛra jamana ɲɛmaga ye hali ni tile kelen don o tile kelen in kɔnɔ jugu t'i la dɛ jugu t'i la o tuma na a y'a lajɛ min sɔnna min ma sɔn a ye gɛrɛ bɛɛ la a ye bɛɛ wele sigi ka kuma mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni ala sɔnna a bɛ nafa ɲɛ n b'a dɔn a b'a la mais a ye dɔ fara a kan a kana maa to kɔfɛ a ye jamana in den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan min hakilila ye min ye a n'aw ta ye min ye a ka jɛ k'u jira ɲɔgɔn na pour que jamana in ka bɔ nin degun in kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ aw ye k'a ɲini aw fɛ nin cɛsiri in kɔfɛ a bɛ baara minnu kɛ jamana lafiyali ni jamanadenw lafiyali kama ala k'a bɛɛ ɲɛ aw bolo nin transition in ala k'a ban hɛrɛ la ala k'a kɛ jamana ka hɛrɛ an tun bɛ fɛ ka nin de fɔ kuma jɛnyana salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. An balimaw mali alisilamɛw ka faraɲɔgɔnkan kuluba ɲɛmaa ka kumaw tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛmaa kolonɛli asimi goyita a ye kuma ta a y'i da don walew la k'a fɔ waleya minnu bɛ maa jigifa ka sanga ni jamana yɛrɛ lahalaya n'a taacogoya ye kolonɛli asimi goyita a ko a ma nɔgɔ wa fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ nin waati in na a b'a ɲini ladalamaw ni diinɛmaw fɛ u ka wele bila jamanaden bɛɛ ma an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ cɛmancɛ fanga in ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ jamana ɲɛmaa kolonɛli asimi goyita ye min fɔ an ka jango siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ bibi na gouvernement ka laɲini ye fɛn saba de an bɛ ka baara k'o de kan a fɔlɔ o ye jamana ka basigi ye jamanadenw ka lakana a b'a dɔn kɛlɛ ye mɔgɔ caman ka dugu la caman bɛ bamakɔ yan yɛrɛ donc fo buna ka baara k'o kan olu mɔgɔw ka sigi ka t'u ka yɔrɔ la n y'a lajɛ nin kilo damadɔni kɔnɔ gouvernement minɛn min san armée ye man taa n'a fanga na mali kɔnɔ mun tila ka minɛn san mali armée san kelen kɔnɔ mais a bɛ ka kɛ aw ka impôt ni a bɛ wari min sara jamana ye a bɛ kɛ jamanadenw ka wari de kan o de y'a to jamanadenw ka kan ka lakana diyagoya o lakanani an tɛ mɔgɔ ɲɛda filo la an bɛ se ka fɛn kɛ pour que maliyɛnw lakana an b'o de kɛ a tɔ o ye ko wɛrɛ ye o de y'a to ko bɛ n'a tɛ taa n'a bɛ na ni gɛlɛya maliyɛnw ka lakanani kɔnɔna la an bɛ kuma o kan o mana taa ni mɔgɔ wɛrɛw ye an b'a fɔ nin bɛ ka nin kɛ nin tɛ bɛn an ka baara kɛ nin kan pour que maliyɛnw ka laɲini ka se ka sɔrɔ cogo min donc k'a fɔ an na bi kɛlɛ tɛ an ni mɔgɔ cɛ gɛlɛya ma ni mɔgɔ cɛ parce que an bɛ ka maliyɛnw ka hakɛ minnu kɛlɛ kɛ o de gɛlɛya ma ni mɔgɔ cɛ sinon gɛlɛya ko tɛ ni mɔgɔ cɛ o kɛlɛ fana an b'o de kɛ parce que n'an m'o kɛ nafa t'an na donc lakanali o y'an ka baara diyagoya an yɛrɛ ye surasi ye an de tun bɛ terrain kan donc n'i ye surasikɛ kɔni seli politique kɛnɛ kɔni o yɔrɔ gɛlɛyali nana donc lakanani o donna an ka mission fɔlɔ ye filanan o ye ka président kura sigi mais président kura sigili min ga b'a la a gama yɔrɔ ye min ye président kura n'a sigira a ka sigi basigi kɔnɔna la mun b'a to mankan tɛ kɛ président kura a ka sigi mun b'a to n'a nana gɛlɛya bɛ gɛlɛya la tɛ k'ale ɲɛ bilen parce que n'i ye fanga yɛlɛma ninnu bɛɛ ye c'est comme mɔgɔ min bɛ bɔgɔ siyɛn ka kɛ bin kan i kɔni bɛ baara kɛ o b'a to an ko a y'a to gɛlɛya minnu bɛ yen
transition ko gɛlɛya caman kɛlɛ ka fanga bi mun b'a to ni président kura nana a b'a sɔrɔ gɛlɛya ma ca ɲɛ a b'a ɲɛsin a ka baara ma o b'a to an tɛ segin an kɔ bilen ka pa kelen kɛ ka taa ɲɛfɛ ka pa ta kan ka segin kɔfɛ o man jamana ko la ni Mali ko jateminɛ fanga caman fɛnɛ kɛra a bɛɛ kɛra an ka taa mais gɛlɛya mun do gɛlɛya ma wuli n'o gɛlɛya dun ma wuli e mɔgɔ bɛ na i b'a fɔ ko mɔgɔw janfa parce que n'i kana i t'a faamuya ni i bɛna bɛn gɛlɛya dɔw ma i b'a fɔ mɔgɔw janfa parce que o de parce que gɛlɛya ma bɔ e ɲɛ gɛlɛya bɛɛ i ɲɛ donc n'i nana i bɛ se ka kisi cogo si la i bɛ se ka san damadɔnin kɛ o mana tɛmɛ o gɛlɛya kelen bɛ wuli ko bon n'a wuli n'i ma se ka Maliyɛnw ka hakɛ d'u ma a bɛ na ni yɛlɛmali ye an b'o fɔ CEDEAO ɲɛna a y'a to an ka jamanadenw ka kuma u bɛ fɛ ka kɛ cogo min na u k'o fɔ mun ka ɲi u k'o fɔ mun ma u k'o fɔ an bɛ baara k'o de kan donc o de y'a to n'i y'a ye gouvernement sanctionné la parce que k'an ka chronogramme di avant les 12 an ko non a y'a to an ka jamanadenw ka kuma n'u bɛnna mun kan an b'o ta an bɛ sɛnɛ o ma an bɛ kuma o kan n'o tɛ an ka jamanadenw ka kuma an tɛ se ka foyi d'a ma ko n'an b'o di an bɛ sanction nana ten cogo de la bɛɛ n'i ka intérêt de don bɛɛ b'i ka intérêt de défend donc u t'a défend an fana Maliyɛnw t'a défend kɛlɛ o de donc a to an b'u Maliyɛnw ka hakɛ an b'o kɛlɛ kɛ o bɛnna mɔgɔ ma an b'o kɛlɛ o ma bɛn mɔgɔ ma an b'o kɛlɛ kɛ parce que aw tɛ ka Mali fɛ cogo o cogo a tɛ se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ o kan et parce que sini ma aw bɛɛ bɛ se ka minɛn cɛ ka taa o an bɛ taa yɔrɔ jumɛn yɔrɔ t'an na o donc Maliyɛnw ka laɲini ani aw bɛ ka kuma minnu fɔ an ka bɛnkan dɔ sɔrɔ mun b'a to a tɔgɔ ma degun ye a tɛ kɛ Mali jamana Maliyɛnw ma degun ye o de ye ka bɛnkan sɔrɔ mais a tɔgɔ min bɛ jamana ka ɲɛkumu kan parce que jamana bɛ da la fɛn dɔ mana bɛ n'o baara ma kɛ a bɛ kɛ toba jɛ ye yurugu kɛlɛ jamana ka basigi yurugu kɛlɛ a gulonnen b'o la o kɛlɛ fana fa bɛ kɛ de parce que n'a ma kɛ an bɛ stabilité min kan an t'a sɔrɔ parce que furugu dimi a bɛɛ gulonnen b'o la e ye tiɲɛni kɛ ne ɲɛ bɛ la e bɛ ka kɛ fɛn ne tɛ ka kɛ fɛn ne dun ma tiɲɛni kɛ e de tiɲɛni kɛ fɛn tɛ ka bɔ a la dawolo mun na Ala de bɔ Ala k'an kisi ka n'an cɛ jɛ donc a fɔ n'hali bi o de bɛ ka laɲini Maliyɛnw kumana commission d'évaluation o bɛna bila en place a baara bɛ mɔgɔ bɛnna min kɔ o bɛ bila sen kan dɔɔnin fo ka taa fɔ ko a banna i bɛ transition danna yɔrɔ min na ni mun faamu na o fana bɛ continuer donc an ka to jamana sigi senkolo kan mun b'a to a mana gɛlɛya cogo o cogo sɔrɔsira tɛna se politiki kunda donc o tɛ se ka kɛ aw yɛrɛ kɔ parce que bi an bɛ Maliyɛn bɛɛ fo la Maliyɛn bɛɛ ka tɛmɛ an filɛ fɛn fɛn na bi na an filɛ jagɛlɛya fɛn fɛn na bi na ani timinandiya bɛɛ la bi na parce que o y'a Maliyɛnw ka soutien aw ka Maliyɛnw ka wuli ka jɔ ko mɔgɔ ma fari jigi de ka farin donc n'i y'a ye ko jigi b'i la i bɛ se ka risque ta hali bi an b'a ɲini Maliyɛnw fɛ Maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan parce que n'an ko jamana kura an ko Maliyɛn kura nka b'a la dɛ o kɔrɔ ko bɛ ko la an b'o dabila ko bɛ ko la an bɛ sɔn o ma o de b'a to sini ma a mana fɔ ko nin ye Maliyɛn a bɛ dɔn ko a sɔnko ni baara se ka taa o kɔ o b'a to gouvernement na premier ministre a mission dira ministre de culture ma a ka baara kɛ danbe kan danbe b'a to Maliyɛn hali ni a fɔ Maliyɛn bɛ se ka dɔn ni danbe min ye diɲɛ fan bɛɛ fɛ ko bɛɛ gulonnen bɛ danbe la bon hali sɔrɔsiya a gulonnen bɛ danbe la i bɛ siran i tɛ sɔn o bɛɛ ye danbe de wa bɛɛ bɛ daminɛ dugu kɔnɔ ka yɛlɛ dɔɔnin parce que sɔrɔsiya b'a dafa de mais ni danbe bɛ yen ka ban a tigi maloyakow bɛ yen a bɛ filɛ ka sa a tɛ sɔn ko dɔw ma donc n'an sɔrɔ yɔrɔ min ka ban dɔrɔn baara ɲɛna hali bi a ɲini aw fɛ a bɛ gouvernement dɛmɛ o baara la Mali kura bɛɛ de ka baara dɔn dɛ dɔw bɛ se ka initiative ta k'a waleya ta mais a baara kɛbaaw o ye diinɛ ɲɛmɔgɔw dangitigiw ani karamɔgɔw ani dɔnnikɛlaw parce que bɛɛ dalen bɛ fɛn dɔ la bɛɛ bɛ fɛn dɔ bonya donc hali bi ka ɲini aw fɛ a ka gouvernement dɛmɛ o baara la mun b'a to ni président kura nana bɛɛ bɛ t'i ka baara la ni mun ka baara sɛnɛ o taa sɛnɛ kɛ ni mun ka baara politique o taa politique kɛ ni mun ka baara sɔrɔsiya o bɛ taa sɔrɔsiya kɛ mais ni fɛn bɛɛ nana dulon fɛn kelen bɛɛ ɲɛ bɛna jɔ o de la o de kan ka dabila mais o tɛ se ka dabila ni bɛɛ ka hakɛ ma d'i ma donc gouvernement ka laɲini ka basigi la na ka président kura sigi basigi kɔnɔ ka dun ka fa sabati ka kɛnɛya sabati mun b'a to Mali bɛ se ka yiriwa cogo min na. ne baw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw ka na ko baw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na ko aw ka na tiɲɛ fɔ jamanatigi ye n'aw ma na n'aw ma na nafa tɛ nkalon na tun n'aw ma na. An lamɛnbaaw an ka lakɔli a bɛ taa cogo min na bi a bɛ masiran ka sabu kɛ wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra jamanatigiw fɛ ka dɛsɛ o bɛɛ n'a ta bɔda ɲuman ma se ka sɔrɔ Mali kalan na a bɛ san caman bɔ bi foroba kalanso kalan tɛ yen ka sabu kɛ lakɔlikaramɔgɔw ka baarabila sanga ni waati o ɲɔ ɲalen don o kɛra sababu ye jɛkuluba dɔ farala ɲɔgɔn kan jɛkulu min tɔgɔ ye ko kazi jɛkulu in yɛrɛ kɔnɔna na faraɲɔgɔnkulu caman de b'a kɔnɔ lakɔlidenw b'a kɔnɔ lakɔliden somɔgɔw b'a kɔnɔ
karamɔgɔw b'a kɔnɔ gouvernement maaw b'a kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan u ka hakilina laɲiniw tun ye kelen de ye u ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ k'a ɲini jamanatigiw fɛ k'a ɲini lakɔlikaramɔgɔw ka lafasalitɔn maaw fɛ min ye baarabila banbali ye a ka se ka dabila Mali kalanko la a waleyaw la sabatira kunun ko pyramide de souvenir la jamana faaba la an tun bɛ kɛnɛ kan an ye seereya minnu sɔrɔ an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Madame Di Baba Kanté ka bɔ Kazi la. Kazi ye jɛkulu ye association caman faralen don ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ ma ko coalition. An farakun tɛ foyi ye bi école gɛlɛya bɛ hakɛya mun na an farakun y'o de bi ka an ka nisɔngoya jira k'a ɲɛsin gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ k'a ɲɛsin école ma. Grève tɛ ka ban an denw n'an dɔgɔninw u tɛ ka kalan an ka laɲini tɛ foyi ye ka an ka nisɔngoya jira gouvernement la u ni syndicat tɔw u ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn se ye mun ye a kana an ka fara ɲɔgɔn kan an bɛ se mun na pour que ka école taa ɲɛ an ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma lasurala la o de ye an ka bi sigi kun yɛrɛ ye an ni ce a ka kulomajɔ la ala ka se n'aw bɛɛ ɲuman ye so inshallah. Vraiment depuis an ye nin grève mɛn fɛn caman kɛra an bɛ delili kɛ côté fila bɛɛ la bɛɛ k'a tabila une nation sans l'école ça ne peut pas bouger. Priorité kan ka kɛ éducation de nin wagati in na enseignants man ka sɔn a ma état man ka sɔn a ma fo bɛɛ ka dɔ bila dɔ ka tugu dɔ kɔ vraiment trop c'est trop anw minnu ye baw ye anw ye kɔrɔw ye an ye dɔgɔninw ye anw denw de tɛ ka kalan kɛ chaque fois on a l'espoir mais ça ne marche pas espoir tɛ se ka na tant que ni éducation tɛ yen an bɛ welewelekan min di état ni enseignants ma n'u m'a dabila u b'a ɲɛ n'an denw ma kalan kɛ u b'a ɲɛ. C'est un syndicat syndicat national d'éducation et de la culture. Bien, en tant que présidente des enseignants syndicalistes de l'Afrique de l'Ouest pour le Mali, il y a Autorola. On parti fangelin deme, on ti fan demena fo malien ko famu, en baraganyon kramo, kramo ko famu. On tay demsonu ka hake makarani de. C'est vrai, ambe hake nini, en baraganyon ka hake nini oye mais ambi fe anga demsonu fere ka hake ka makara ka la seguma. Donc on tay mi dron an bɛ bɛn de ɲini syndicat synergie mɔgɔw parce que f'a ka dɔn fɛnɛ ko syndicat bɛɛ t'i grève la syndicat synergie mɔgɔw ani gouvernement an bɛ bɛn de ɲini an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ voilà ce que j'avais dit merci. Ni lajɛ ne hakili la a b'a jira mɔgɔ dama min b'a fɛ ni dalen b'a kan ko ka école bɔ nɔgɔ la ka école bɔ juru la parce que syndicaliste u sera kun ye de u ka baara kɛ école ye ka école la taa sanfɛ nka ne ɲɛ b'a la syndicaliste kɛlen bɛ ka l'école kɛ u ŋunanfan de ye hamina ko tɛ l'école ka taa ɲɛfɛ meya bɛ k'i sinsin l'école kan ka fɛn sɔrɔ anw dun fana l'école kan maya ma tuma min na i bɛ taa l'école kama i tɛ taa fɛn sɔrɔ kama o i bɛ taa de faso baara kama i bɛ taa de parce que ni i ye faso denw dilan ka ɲa faso bɛ ɲa i b'o baraji sɔrɔ nka sisan an ko de nin dira nin ma an kan k'o ɲɔgɔn sɔrɔ nin kan ka di yan fɛ an kan k'o ɲɔgɔn sɔrɔ dɔw yɛrɛ sisan u banna baara ma complètement an y'o de ye kabi kalo 25 ko ni gouverneur bɛnna kan ko ni sara ma na kalo tile 25 ni sara ka sa kalo tile 25 ani kalo ka sa ko ka sara d'u ma ni sara ma d'u ma kalo tile 25 ani kalo ka sa u bɛ baara jɔ u b'o de kan fo ka taa se kalo tɛmɛnen na u b'o de kan ni kalo tile 25 sera i tɛ mɔgɔ ye kalan na u bɛ to ten fo ka taa se sara dili ma ni sara dira kalo tile 10 o kalo tile 10 sa ka taa 10 na ka se tile 25 wɛrɛ ma u b'o baara kɛ a ye jateminɛ u bɛ jeli kɛ kalo kɔnɔ baara la o bɛɛ la u sara bɛ d'u ma an ko de sa hakɛ bɛ fali kusamani na sisan kɔni u mana baara min kɛ o wari bɛ d'u ma n'u ma baara min kɛ o bɛ tigɛ an kɔni o bɛ se ka se ja ɲɛ cogo di anw de y'u bila baara la u ka baara kɛ n'u tɛ baara kɛ u ka dɔ ye grève ye koyi u ka grève kɛ mais u sara bɛ tigɛ o kelen ni kɔni an bɛ n'o daminɛ sisan ni ala sɔnna i ye baara kɛ i bɛ sara i ma baara kɛ i tɛ sara o bɔlen kɔ a la an b'a ɲini école-karamɔgɔ bɛɛ fɛ bɛɛ k'i hakili jagabɔ k'i ta ni bila ɲini nin ko in na u kan'i kunbere ka taa syndicaliste nɔfɛ ten parce que ten tɛ ko dilan han cadre kɔni ye cadre de ye i donna baara la kun min na i b'o dɔn jamana ka nafa bɛ i ka baara min na i kan k'o fana dɔn donc mun ye école-karamɔgɔ yɛrɛ ye olu b'o dɔn mun nana école la sa wari ɲini kama olu t'o dɔn an bɛna conférence nin di conférenciers ma aw b'aw fɛla fara en tout cas an b'aw fɛ an ye mɔgɔkɔrɔbaw de ye an n'a su fɛ an tɛ sunɔgɔ n'an y'an mɔdenninw natɔ ye 7h 8h 9h bɛ se ka na ko k'an ma kalan kɛ a bɛ digi an na parce que an y'a a laban ye min ye o jamana bɛ firi de ala k'an kisi o tuma ni an mɔgɔ mun t'o fɛ an mun t'o fɛ an de dala lajɛlen bɛ yan fo ka cogo ɲini école ye école ka bɔ nin gɛlɛya la kuma ka gɛlɛn n b'a fɛ nin de fɔ an bɛɛ nakun ye kelen ye an bɛ n'o de fɔ ɲɔgɔn ye yan hakɛtoya b'a la.
Bon, an bɛna kuma di an ka cɛkɔrɔba fana ma. Ne tɔgɔ Yakuba Kulibali, ne parent d'élève ka président national par intérim, président ala ka hinɛ a la o tɛ yan. Mais ale ta ne de b'a place ta. Plateforme ye action min daminɛ nin ye, nin ye an parents ka baara de ye. An t'a ɲini foyi la fo école ka taa ɲɛfɛ. Ni école taara ɲɛfɛ o ye anw l'école somɔgɔw ka hɛrɛ de ye. A bɛ ka san 2 de san 3 bɔ an dusu kasilen don an den tɛ taa l'école la an tɛ taa kɛlɛ la dɛ an bɛ deli de kɛ ka deli kɛ gouvernement fɛ ka deli kɛ syndicat fɛ u ka ɲɔgɔn faamu walasa an denw bɛ se ka taa l'école la cogo min na an ye kini kɛ an ye tanni kɛ ni plateforme nana ka na anw dɛmɛ o la anw b'an u fo k'u waleɲuman dɔn syndicat école somɔgɔw don gouvernement école somɔgɔw don ni t'a fɛ an ka jamana ka to kɔ an b'a ɲini u fɛ u ka bɛn ko kelen na nka ne kan ka kelen ka gouvernement ye n'i y'a de se ka sariya fɛn o fɛn bato ka a bɔ a sira kan ka n'a sariya sɛbɛn ka n'a kɛ loi ye a ka gɛlɛn loi kɔni mɔgɔw de b'a dilan n'i y'a dilan n'a ma ɲɛ i bɛ segin kɔ n'i ma segin kɔ i bɛ jamanadenw tɔɲɔ dɛ min tɛ syndicat o jo don mais n tɛ bɔ a kan i bɛ n'i jɔ k'i jalaki ye dɛ an b'a ɲini u fɛ u jo don dɛ u ka segin u ka to an denw ka taga l'école la u ka kɛlɛ nin an b'a fɔ k'a bila pewu u k'a to an ka san damadɔ kɛ an bɛ se k'a to an denw bɛ taa l'école la cogo min n'o tɛ an bɛ kɔfɛ dɛ an bɛ kɔfɛ waati tɛ mɔgɔ kun k'i denw bila ka taa kɔfɛ anw min ye fantanw ye u k'a lamiri parents d'élèves b'a ɲini u fɛ u ka segin u kɔ dɔɔni jamana ka intérêt denmisɛnninw ka intérêt ne b'a fɛ kuma min fara plateforme ka kuma kan o de ye nin ye hakɛto b'a la salamu aleykum salam. Ah chérie, il y a Macron Kadidja. Ni macaroni la kika ye pastaroma ye alkama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot fusilli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jaba la ba la wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 pastaroma a nantan ka di a naman kɛrɛfɛ awɔ pastaroma nantan ka di a naman kɛrɛfɛ an balimaw kalanko ka sanga ni a ye bi min ye Mali ladalamaw olu ka pionniers ye ni a ɲɛmaa ye Bobo Traoré di Bob ye ale ye kunnafoniya di ka sanga ni gɛrɛfu yɛrɛ tacogoya ye wulikajɔ ni cɛsiri dɔw kɛra a fɛ dɔgɔkun kɔnɔ ka se lakɔlikaramɔgɔw ka lafasalitɔ maaw ma ka se ka kuma ɲɔgɔnya la sabati n'u ye min bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya min bɛ Mali lakɔliko la caman ka se ka bɔ a la Bobo Traoré di Bob ye min fɔ ka sanga ni kalanko yɛrɛ lahalaya ye bɛn ni basigi ni kolosuma ka sabati Mali kalanko la an ka jango siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Régime min tɛmɛna n'o Ibrahim Boubacar ka régime ye comité mɔgɔ ninnu nalen u nana le 18 donc le 26 août o sɔrɔ an ser'u ma n'an ka messager nin kɔnɔna la an ye fɛn caman yir'u la a kɔnɔ ko u ka faso jamana kusiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ani fanga min parti min tun bɛ fanga la u k'u fara u kan maintenant u ka u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka mɔgɔ ladiriw ta u cɛma pour une transition exemplaire le placer sous le signe du patriotisme mais sans à la va-vite o kɔrɔ k'a ta ka bɔ yen o transition tɛ parce que jamana tiɲɛlen don ka se yɔrɔ min n'a kɛra ta ka bɔ yen transition na kun tɛ y'u la o kɔnɔna la an y'a yir'u la fana ko an ye an gɛrɛ syndicat la n'o école-karamɔgɔ ka syndicat ye an taara u nɔfɛ an sera ka avec un dénouement heureux à l'époque an sera ka bɔda ɲuman sɔrɔ kow la n'i y'a syndicat mɔgɔ 8 ta les pionniers coutumiers du Mali an ka foulard b'u bɛɛ kan na k'a masɔrɔ u ye layidu min ta an ye k'u bɛ école den kalan an taara ni dɔnkili kelen ye ani slogan fila dɔnkili kelen slogan fila kasi kɛra syndicat mɔgɔw kasira an kasira a tɛ sanu kɔ a tɛ wari kɔ a b'aw danbe de kɔ école karamɔgɔw tɛ mana kɔrɔ a b'aw danbe de kɔ a tɛ sanu kɔ a tɛ wari fɛ a b'aw danbe de kɔ école karamɔgɔw tɛ mana kɔrɔ a b'aw danbe de kɔ a tɛ sanu kɔ a tɛ wari kɔ a b'aw danbe de kɔ école karamɔgɔw tɛ mana kɔrɔ a b'aw danbe de kɔ a tɛ sanu kɔ a tɛ wari fɛ a b'aw danbe de kɔ école karamɔgɔw tɛ mana kɔrɔ a b'aw danbe de kɔ Mali karamɔgɔw
Mali école karamɔgɔw ni kalanko tiɲɛna ni lakana tiɲɛna ni dunkafa tiɲɛna ni kɛnɛya tiɲɛna ni kiri tiɲɛna Ala ka faso Mali b'a kisi a ma nin kɛra an ka slogan ye école karamɔgɔw kasira an kasira o ye layidu ta k'u bɛ kalan kɛ o de kama an ye foulard d'u ma donc ne tuma kɛra mais kunun an taara u nɔfɛ an ye layidu ta ɲɔgɔn ye k'a bɛ kalan kɛ sisan denmisɛnninw tɛ ka taa école la mun de kɛra mun de bɛ yen an nana ni kumakan kelen dɔrɔn de ye ni degun min b'u kan u y'u ka degun fɔ u tɛna don degun kɔnɔ u y'u ka degun fɔ n ko bon an bɛ min nɔfɛ u ka taa écoledenw kalan jamana ɲɛmɔgɔ ani jamanadenw u bɛ jɛ k'u ka hakan d'u ma u ni min ka kan a bɛ d'u ma waati min na ni la plateforme des 4 syndicats nos collectivités ninnu ye olu fana ka grève wagati ye an taara u nɔfɛ an y'a f'u ye n ko syndicat min ye UNTM ye a ka revendication a k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan olu ka message filɛ nin ye u k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan transition bɛ se ka min kɛ a k'o kɛ ɲɔgɔn u k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ transition tɛ se ka min kɛ u k'a da tabali kan minnu bɛna jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ après la transition sanu nalen tɛ u k'a dɔn k'a fɔ nin de bɛ yen donc grève ko kɔni an t'a fɛ a ka ye Mali la tuguni u b'an nisɔngoya kosɛbɛ o kɔrɔ ko jamana dirige cogo n'a ɲɛna dɔrɔn grève tɛ yen ni ɲɔgɔn faamuya nana grève tɛ yen donc grève ko in ka ban école karamɔgɔw ka segin ka na école classe kɔnɔ u ka écoledenw kalan donc o tun y'an taa kun ye kunun un seul mot u ka na maintenant ni degun min bɛ yen u b'u to classe kɔnɔ o degun o bɛ ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye olu dan o de kama dɛ degun bɛ minnu kan ka degun nin furakɛ degun bɛ jamana kan ka jamana ka degun furakɛ degun bɛ jamanaden minnu kan k'u ka degun furakɛ o y'u nakun ye donc mais n'olu ma taa classe kɔnɔ aw ta fɛn fɛn tiɲɛ ye n b'a dɔn tigi a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ tiɲɛ min don n b'a dɔn donc gouvernement Choguel Maïga n b'a dɔn donc nin bɛɛ lajɛlen n b'a dɔn u ka hakan tɛ bin fiyewu o mɔgɔw don donc u ka hakan jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw bɛ jɛ k'a ɲini ka d'u ma donc kuma lasurunyara o kɛra an takun ye kunun u fɛ yen an bɛ k'u ka réaction makɔnɔ maintenant état fana ka jɔyɔrɔ min ye état ka jɔyɔrɔ min ye premier ministre i ka ministre o ni président yɛrɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la écoledenw ka kalanbaliya a tɛ ɲɛ fiyewu a tɛ ɲɛ jamana kɔnɔ a bɛ jamana nagasi donc an ye dugawu min kɛ ko Ala ka faso Mali kisi o ma donc nin y'aw wele kun ye kuma lasurunyara pour que k'a fɔ ye degun bɛ jamana kan n'o kalanbaliya ye an ye laɲini k'u fɛ u ka taa kalan kɛ n'u taara kalan kɛ ha kan ka segin u ma u bɛ min nɔfɛ ni dantan bɛ t'a la n b'a dɔn u b'a ɲɛnabɔ tigi o kɔni de aw wele kun ye ka se ka ni kunnafoni yasa n'an sigi ten an ko k'an ye laadala pionnier ye an ye fɛn caman kɛ an tɛna an da don olu la laadala pionnier o i t'i sigi ten ko minnu bɛ yen k'o ma kɛ an ta tɛ politique sira ye an tɛ politique sira fɛ mais laadala ko dutigi agi dutigi place la k'a ɲɛfɔ dutigi o laada la pionnier diyarɔ ye donc n ka foli b'i ye ne kɔni i ka kuma jaabi ni de aw wele kun y'an fɛ transition in kɔni ye i n'a fɔ fɛn cira sanfɛ ni fɛn dɔ bɔlen sanfɛ ka bin Mali kɔnɔ tɛ mɔgɔ si maliyɛn si ka dilanlen nin ye Ala ka dilanlen donc ni transition kɔfɛ i tɛna coup d'état mɛn Mali la fiyewu ka fu siri kojugu bɛɛ dan na donc syndicats bɛɛ lajɛlen ka bila i ka droit kɔnɔ n'i ye fonctionnaire maliyɛn ta il vit au bas de l'échelle mondiale ne yɛrɛ ne tun bɛ sɔrɔsiya la n ka sara wari ma balo a la fiyewu n ɲɛ bɛ n ka appareil sigilen na wa n ma maga u si la fana baarakɛ waati baara jiginnen de bɛ maga n ka fɛnw na donc n'i y'a lajɛ an yɛrɛ ka kan kɔnɔ ne ye min don o atelier la dɔɔnin b'a à 7 millions kan uniquement pour la formation du personnel ne ka wari de tun bɛ taa mais ne ka fara wari n m'a kɛ n ka denbaya balola ye n m'a kɛ fosi ye ka n tɔɲɔgɔnw dɛmɛ n'a ye donc kuma lasurunyala k'a fɔ ko malidenw bɛ sɛgɛn kɔnɔ mali ɲɛmɔgɔ minnu tɛmɛna u mago ma jɔ maliden na u mago ma jɔ malidenw na o de degun bɛ jamana kan u mago ma jɔ malidenw na o de degun bɛ jamana kan n'a ko fɛnw bɛ bɔ an ka ressources o bɛ bɔ la fɛnw bɛ sɔrɔ la a dugukolo jukɔrɔ denmisɛnninw minnu bɛ chômage la o ka ca kojugu a tɛ faamuya quoi a tɛ faamuya indépendance talen ala ma mɛn wa n'a fɔra ko o waleyaw bɛ o jamana kɔnɔ halisa o waati ma se quoi bon ni mɔgɔ kan k'i insérer fana domaine na parce que olu bɛɛ b'an ka papier la min cira CEDEAO ma ka ci Union africaine ma ka ci Nations Unies ma parce que n ye misali min f'i ye an ye min ci CEDEAO ma ka ci Union africaine ma ani Nations Unies an ye min ci CNSP ma k'an bɛ kɛ cidenw ye ka Mali ka degun lase diɲɛmɔgɔw ma o de kama e ma sɔrɔ a fɛnw na an ye a lase diɲɛmɔgɔw ma ka tila k'a lase malidenw yɛrɛ ma an ye lancement kɛ Buguni misiriba kɔnɔ o ni Buguni gouverneur la ka sɔrɔ ka na radio sow la degun min bɛ jamana kan degun min dara jamana kan régime fɛ kabini Musa taara degun min dara jamana kan an y'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye
donc ni transition yi nana ngo CEDEAO ka transition ni dɛmɛ u ka fu siri ko jugu bɛɛ lajɛlen dan na ka sɔrɔ ka taa élection na n'o ma kɛ o ye jamana tɔɲɔ dɛ donc o de kama ne ko n k'u ka ne tɔgɔ fara u ye sanction ta minnu ma k'u ka ne tɔgɔ fara kan le commissaire général des piliers coutumiers parce que an ye u kunnafonina u fɛ anw fɛ u kunnafonina fo kunnafonina a papier bɛɛ bɛ yan u ka décharge bɛɛ bɛ yan degun min bɛ jamana kan ne mɔgɔ to degun kɔnɔ k'e bɛ tila ka sanction ta k'o bin o kan i y'a dab'a kama e t'o jamana fɛ i y'a jamana ci i b'a a jamana disparu de fɛ a boli caman bɛ yen an tɛna an da don olu la bi mais i b'o bɛɛ prévu k'a jira k'a fɔ k'u tɛ jamana in fɛ u tun b'a fɛ ka jamana in ci mais u tɛ se mali ye barika jamana ye o de kama an ka misali la min cir'u ma kɔfɛ in na ko dɔɔni jamana yɛrɛdɔn jamana mɔgɔ dɔn jamana bonya ni karama jamana o mali jamana in ye cɛ si tɛ se ka dankari k'a la ni ala yɛrɛ tɛ kere Farafina Assimi Goïta, Farafina Assimi Nyomancha, Farafina Assimi Goïta, Farafina Assimi Nyomancha, Yomana Yamomi Kara Jamana Deunfe, Assimi Nyomancha, Farafina Ismail Wage, Farafina Kolodali Nyomancha, Farafina Maliki Jau, Farafina Maliki Nyomancha, Farafina Sajo Kamara, Farafina Kolodali Nyomancha, Farafina Murubo Kone, Farafina Murubo Nyomancha, Farafina Shogel Maiga, Farafina Shogel Nyomancha, Farafina Shogel Maiga, Farafina La Goberman Nyomancha, Bariga Alama Barigala, Fasomali Alama Barigala, Adiala Alama Diala, Fasomali Jamana Diala, Adiala Alama Diala, Fasomali Jamana Diala. Ame do ke kata radio swing ala membaga bele jelima ka do ke kata a promoteur ma kera sababu ye ka kuna foni jensa ka mo bo dibiro anga foli baye si jani kena ni here abanda ba masabolo anda masa ni deli ika chide ni ma shidna baye akanu ko so iko sabati promoteur ni abarakelaw ana la membaga bele jeli rasul kaniko so sallallahu rasul ika baraka do radio swing ika baraka do radio swing sallallahu rasul lamɛnbaaw ka sanga ni coronavirus bana yɛrɛ tacogoya ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi an bɛ sumaya waati la a yirala k'a fɔ sanga ni waati dɔ bɛ ka fara coronavirus bana tɔw kan an ka jamana kɔnɔ kɛra sababu ye kunungo an ka minisiri min ka baara bɛnnen bɛ kɛnɛyako ani ɲɛtaa sabatili ma n'o ye Jaminatu Sangare a ye kunnafonidilaw wele ka barosigi kɛ ni u ye ka kunnafoniya bɔ ka fili fiɲɛ fɛ ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma a ko an k'an janto coronavirus bana la fɛɛrɛ ani hakilina minnu fɔra kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ an k'olu labato i n'a fɔ ka an tigɛw ko sanga ni waati i n'a fɔ ka an nun datugu i n'a fɔ jama dalajɛyɔrɔw la ka an mabɔ ɲɔgɔn na ko ni o waleyaw la sabatira k'an bɛ se coronavirus bana la minisiri Jaminatu Sangare a ye min fɔ o filɛ nin ye si banakisɛ bɛ ka ye mɔgɔ min na a mɔgɔ bɛ ka caya don dɔ tɛmɛna a bɛ fɔ ko tile fila mɔgɔ saba mɔgɔ naani mɔgɔ 10 o kuma ninnu la an tun bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ taamakɛlaw de la minnu bɛ taali dugu la u tun bɛ na test voyageur kɛ n de ka sɛgɛsɛgɛli tun ka ca an bɔr'o la an taara a commencera ka yɛlɛ dɔɔni dɔɔni mais sisan a nana ye kunun yɛrɛ 700 et quelques cas donc sisan ministère de la santé la an bɛ ka stratégie kura de kɛ an ye baara taabolo falen an bɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mɔgɔ la hali ni farigan t'i la foyi t'i la banakisɛ yɛrɛ ni mɔgɔ min ye a bɛ fɔ ko bana t'i la an bɛ ka sɛgɛsɛgɛli lase fo olu ma yaasa k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni bana bɛ mɔgɔ min na an ka se k'a tigi furakɛ joona a kana se dɔgɔtɔrɔso la dali ma donc o de nana ni sɛgɛsɛgɛli de kunun an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ kunun ta cayara kosɛbɛ don n'an ye dɔ fara sɛgɛsɛgɛli kan dɔ bɛ fara banabagatɔw kan barisa coronavirus bana bɛ se ka ye la i yelen fɛ a tɛ dɔn farigan t'i la e yɛrɛ bɛ dɔnna mais e bɛ se ka taa yɛlɛma dɔ fɛ a bɛ juguya o tigi ma donc o de kosɔn ministère de la santé la an y'an ka baara taabolo yɛlɛma donc an bɛ ka sɛgɛsɛgɛli caya donc jama banabagatɔw bɛ na caya maintenant sisan mun de kan ka kɛ coronavirus ye bana ye bana mun cɛ ka jugu a bɛ ka tiɲɛni kɛ donc ni nin bana façon nana
an b'an ka kɛwalew de falen sisan masque mun filɛ nin ne yɛrɛ da la n'a bɛ fɔ a ma ko masque o de bɛɛ de kan k'o don i b'a don doncogo de b'a la dɔw b'a don bɔnmɔ jukɔrɔ walima nun jukɔrɔ walima u b'a bila pɔsi kɔnɔ walima saki kɔnɔ ni fɛn dɔ kɛra dɔrɔn u b'a ta ka don u bɛ tila ka bɔ o kɔni o ni a donbaliya bɛɛ ye kelen ye barisa n'i y'o kɛ banakisɛ bɛ se ka kɛ masque la e b'i bolo maga la k'a ta a bɛ yɛlɛma i fɛ wagati min na i y'a bɔ i bɛ se ka bana sɔrɔ i b'a yɛlɛma mɔgɔ dɔ fɛ donc an yɛrɛ ka taabolo an kan k'an yɛrɛ ka taabolo falen ka to ka nin fɛn in don a tɛ foyi tiɲɛ mɔgɔ si ye i b'a don ka ɲɛ ka nun datugu ka bɔnbɔ datugu a modèle ka ca dɔw bɛ yen a bɛ ko dɔw bɛ yen i n'a fɔ ne ta ni ɲɔgɔnna ye i bɛ heure 4 kɛ i b'a bɔ i b'a falen mun bɛ ko n'i y'a don n'i taara i ka so su fɛ n'i y'a ko n'i y'a bila o y'a sɔrɔ dɔwɛrɛ b'i bolo finiman dɔwɛrɛ b'i bolo i b'o don dugusɛjɛ donc dugusɛjɛ filanan i bɛ dɔ in don a ko bɛ kɛ ten maintenant ni mɔgɔ min b'o kɛ i bɛ banakisɛ sɔrɔ wa i b'a lase mɔgɔ ma o tigi ta bɛ se ka juguya hali ni e ta ma juguya an ka denmisɛnninw bolo ma ci donc denmisɛnnin b'i bolo so kɔnɔ i b'i miiri denmisɛnninw la so kɔnɔ i b'i miiri mɔgɔkɔrɔbaw la so kɔnɔ ka taabolo falen ka nin fɛn in don. an balimaw jɛkulu dɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ wele ko teleton olu ye kunnafonidilaw wele kunungo ka barosigi kɛ ni u ye barosigi tun bɛ ka tali kɛ min na o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye an ka finitigilakaw ye n'o ye kɛlɛkɛcɛw ye ka se ka u dɛmɛ u ka kɔrɔfɔ ninnu kɛra sababu ye hakilina ni laɲini minnu kan ka bɔ jamana kɔnɔdenw yɔrɔ ka ɲɛsin finitigilakaw ma k'u dɛmɛ u ka baara la min bɛ kɛ sababu ye u ka se ka se jugu la jamana ka se ka basigi o waleyaw ka lasabati teleton maaw ye ɲɛfɔli kɛ an ye ka sanga ni o kisaw ye an ka jango siraw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. bɔgɔ la ka dun kalama na anw kama cɛ o cɛ ne ye toni don ka taa marifa b'i bolo ni mun faga u b'i faga e ye ko jamanadenw de kama ni kɛ jamana de kama jamanadenw fana kan k'a dɔn u fana kan ka ko k'aw ye an b'o de ɲini bi mali denw fɛ musow ni cɛw a bɛɛ k'a gɛlɛya dimanche nata in n'o bɛ bɛn kalo janvier kalo tile 16 ma CICB la 20h30 a retransmission bɛ kɛ en direct ORTM 1 kan bɛɛ k'i gɛlɛya an ka bɔ ka taa ni mun se ma se ka se CICB la o ŋaniya ka se ka se CICB la ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma ala sago fɛ ka mun fara an ka président ka kuma kɔrɔ ye. kun b'a la an kun y'a ŋaniya siri k'an bɛ dɛmɛ ɲini k'a lase an ka kɛlɛkɛdenw ma ni i k'i bɛ dɛmɛ ɲini bi mali kɔnɔ u b'a fɔ n'an y'a di an ka wari bɛ se an ka wari tɛ se yan anw ye siɲɛ 3 an bɛ wari ɲini siɲɛ fɔlɔ la o kɛra 2012 an ye $50 di Croix Rouge ma k'a di région du Nord mɔgɔw ma ka camion boisson camion 1 d'u ma ka fini caman ba di ka taa di région du Nord ma 2017-2019 an ye téléthon 2 organisé kan an ka balontannaw ye an ye $100,000 ani $50 récolté k'a d'u ma an bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a kɛ jɛlenya kan nin téléthon in fana an b'a kɛ an ni sɔrɔdasiw an y'a k'olu ka yamaruya de kɔnɔ u sen t'a la dɛ an de taara s'u ma an y'a mɛn don min k'u bɛna école de guerre jɔ an ko n'an ye téléthon kɛ mun bɛ se k'a to u bɛ se k'u kɛ école de guerre in soubassement dɔrɔn kɛ est ce que o tɛna kɛ ko ɲuman ye anw ka tɔn ma an taara s'u ma an ye ministre de ɲɔgɔn ye ani mɔgɔ ma ɲɔgɔn ani ministre de ɲɔgɔn ye an taara an ka fɛɛrɛ fɔ a ye k'a bonya d'a kɔ a ko aw y'an ka baara faamuya cogo min ni tɔ bɛɛ tun y'a faamuya an ka baara tun bɛ nɔgɔya anw ma an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini donc an y'a lawuli walasa an ka se ka mali bɛɛ wele ka mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan an ka tugu an ka sɔrɔdasiw nɔfɛ a kɛ kun tɛ wariko dɔrɔn ye mais mɔgɔ caman b'a la ka sa don o don a bɛ ka bɛɛ b'a kalama yan mali yɛrɛ kɛra an bɛɛ siranna mali ɲɛ mɔgɔ i bɛ bɔ i ka so bi i t'a dɔn ɲuman bɛ se anw dɔw bɛ yen n'an bɛ taa an ka dugu la an b'an dogo ka taa an ka dugu la alors que mali i bɛ bɔ fo kayi fo kidali i ni lafiyalen donc n'an m'an cogo dɔn n'an bɛɛ ye sɔrɔdasiw t'u yɛrɛ dama ma an tɛ foyi k'u ye ɲɛ tɛ mɔgɔluw kɔ n'olu y'u bolo jigin don o don k'a fɔ an b'a la ka kule kungo kɔnɔ an ɲɛ tɛ mɔgɔ la kɔ n'u y'u bolo jigin don o don ala k'an kisi k'an yɔrɔ jɛya la o ye maliko bannen ye donc an y'a lawuli ka se k'u dɛmɛ kelen an y'a lawuli walasa jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛkɛdenw b'u kɔ kɛlɛkɛdenw fana k'a dɔn k'a fɔ k'u ka jamana b'u kɔ an y'a lawuli o de kama ala sago an y'u suganti minnu ye kɛlɛ dɔnkili da minnu ye la paix dɔnkili da minnu ye bɛn dɔnkili da an y'a lawuli an y'olu dɔrɔn de suganti dɔw ye la paix da dɔw ye la guerre da dɔw ye l'armée da
fɔn ni artiste fɔn ye o da an y'olu bɛɛ suganti k'olu don a la ka taa ni artiste 30 ye an b'a dɔn an tɛna se ka ninnu bɛɛ ka tɛmɛ su kelen k'a daminɛ 20h30 la ka taa se 0h la ni minnu ma se ka passer u bɛ yafa ma an y'a lawuli Mali artiste bɛɛ k'u jɔyɔrɔ fa a ko in na ni mun se ye mun ye o de an fɛ yen dɔnkilida de ye dɛ an fɛ yen poyi de ye an fɛ yen ɲɔgɔnlɔn de ye donc ni mun sera ka na mun kɛ faso kama faso ye o y'o se de o y'anw se ye. An balimaw Imam Abdoulaye Koyita ni ale ye wajulikɛla ye karamɔgɔba don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka Ala ye an maliyɛnw de gɛrɛsɛgɛ don a la a ka wulikajɔ ni cɛsiriw senfɛ a sera Korowari jamana kan baara dɔw kɔni kɛra ye baara minnu na jɔnjɔn taara ka di Imam Abdoulaye Koyita ma a segilen kɔ ka na Mali kɔnɔ basi la ale ye wulikajɔ kɛ ka taa kunbɛyɔrɔ la ka seereya dɔw ɲini wulikajɔ ni cɛsiri min kɛra Imam Abdoulaye Koyita fɛ min bɔra o seereyaw la basi la ka kuma galamani na an ka jɛn an k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Balimaw an karamɔgɔ Abdoulaye Koyita a dɔnnen bɛ wajulu kɛla don jamana in kɔnɔ a ka tɔn fana bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko Ali Kawusara a ka misiri tɔgɔ ko Banan Kagun karamɔgɔ bɛ wajulu kɛ jamana in kɔnɔ radio so caman na kɛnɛ caman bɛ yen a b'o sigi wa furu dilanni na karamɔgɔ in sen caman bɛ fɛn caman na ka fara kalanyɔrɔw sinsinni kan ani ka fara karamɔgɔw labɛnni kan karamɔgɔ in télé caman bɛ yen a bɛ bɛn o la n'o ye an karamɔgɔ Abdoulaye Koyita ye o hukumu kɔnɔna la a bɛ taama jamana in kɔ kan dugu caman bɛ yen hakaja Mali yɛrɛ kɔnɔna la burusi kɔnɔna dugu caman bɛ yen Abdoulaye Koyita sen bɛ ye o dugu ninnu na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya a kun tagara Côte d'Ivoirekaw fɛ n'o ye Ivoirien jamanaw ye a kun taara bɔ yen silamɛw ka ɲinini kɔnɔna la ani yen silamɛw ka laɲini kɔnɔna la karamɔgɔkɛ a ye tile 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn kɛ Côte d'Ivoire jamana kan o kɔfɛ bonyaw sɔrɔlen kɔfɛ Côte d'Ivoire sigi la karamɔgɔkɛ ye sira ɲini ka na jamana kɔnɔ n'o ye a faso ye Ba Maliba a tuna Bamakɔ ka bɛn arabadon ma nin kalo janvier kalo tile 5 ye ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 13 waati ma n'o ye 13h ye aéroport international Modibo Keita kɔnɔna la karamɔgɔ in a kunbɛnna ni jama caman ye ka sɛnsɛn ka sin n'a ye a yɛrɛ faso la Jikɔrɔ ni Para a ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ kɛnɛ kan bonya ni karama sɔrɔlen kɔfɛ kunbɛnni la kɛnɛ sigira Ali Kawusara ɲɛmɔgɔ olu ka lasilikɛla n'o ye Mahamadu Tarawele ale kumana an ka kumakan lamɛn. Ali Kawusara a jamakulu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'a daminɛ membre la ka na se a ɲɛmɔgɔw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ani Banan Kɔku a commission de gestion misiri a membre bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ président na musow fara cɛw kan ka foli kɛ ka ɲɛsin nin kɛnɛ sigibagaw ma minnu farisogo u ka waati an'u bolila nafolo ka don kɛnɛ in na walasa kɛnɛ in bɛ se ka sigi an bɛ u fo an b'a ɲini Ala bolo Ala ka barika don an n'u la Ala ka n'u sabati n'o bɔra yen an bɛ karamɔgɔw fo karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan min y'a kanu ka na ni ko gɛrɛ y'u bali an b'a ɲini Ala bolo Ala ka barika don u siw la Ala k'u mɛn an bolo kɔrɔ o kɔfɛ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin karamɔgɔkɛ ka denbaya ma a n'a sigiɲɔgɔnw ani dugutigilakaw ni sigida in alimamiw an b'a ɲini Ala bolo Ala k'u bɛɛ sigi la Ala ka barika d'u ka sigi la Ala k'u ka sigi kɛ kɔrɔta ye o kɔfɛ Ali Kawusara tɔgɔ la ani Banan Kɔku tɔgɔ la ka foli ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di an balimakɛ Sila ma min dara karamɔgɔkɛ kan ka na n'a ye ani Côte d'Ivoire jamana alimami bɛɛ lajɛlen ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin u bɛɛ ma ani ka foli fanba k'o di an balimakɛ Sila ma o kɔfɛ an bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo a ka cɛsiri a yɛrɛkun ye a bɛ ka baara min kɛ an b'a ɲini Ala bolo Ala ka barika don a ka laseli la Ala ka dɔ fara an n'a ka Ala siranya kan yarabi a bɛ jamakulu min ye Ala ka mɛn ka sira yiru la an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ ma ani minnu bɛ diinɛ baara Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan o kɔfɛ ka nabaga bɛɛ fo yanni ka bɔ kuma la Ala k'an ka jamana Ala k'a basigi ka kɔrɔ suma Ala k'an ki ɲuman di ɲɛmɔgɔ ma Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲɛnama ye wassalamu alaikum warahmatullah. Nin kɔfɛ Seku yɛrɛ n'o ye Abdoulaye Koyita karamɔgɔkɛ a nisɔndiyara kosɛbɛ ka sabu kɛ a kunbɛnna cogoya min na a kɛra bonyaba ye a yɛrɛ bolo a yɛrɛ min sɔrɔ ka di a kunbɛbagaw ma an ka karamɔgɔ Abdoulaye Koyita an ka lamɛn. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ Alahu Ta'ala fo an b'a waleɲuman dɔn an b'a barikada an bɛ kisi ni nɛɛma caman ɲini masaba Ala fɛ k'o kɛ jɔn nɔfɛsamante kan Muhammadul Bashir sallallahu alaihi wa sallam jɔn min don ni selila ka siɲɛ kelen Alahu Ta'ala bɛ seli ka siɲɛ 10
o kɔfɛ ni kuma kɛ an ma wajibi ye ne hakili la minnu kumana ne bɛ wasa don olu t'a la ka sababuya kɛ a kun ka di n ye ka fɛn fɔ an balimakɛ n'an ka alimami Ilyas Kone a da sera a ma ka tila ka se ya Dr Ibrahim Jabi olu ye foli min kɛ o foli kan kelen pe de bɛ ne yɛrɛ fana bolo dɔwɛrɛ si tɛ yen ka bɛɛ fo aw ka ŋaniya ɲumanya la a n'aw ka kunbɛ cogo la k'a lase an ma a ye nin jija nin cɛsiri min kɛ Alahu Taala de b'aw sara hɛrɛ la o ye minnu fo wallahi u ni foli ka kan ka se an yɛrɛ ka famille kɔnɔmɔgɔw ma du kɔnɔ yan ka daminɛ n yɛrɛ dɔgɔkɛ la Khalil Koyita a ye cɛsiri ni jija min kɛ walasa fɛn nin ka reçu a sara b'a Ala bolo ani an ka du kɔnɔmuso minnu bɛ yan kelen kelen bɛɛ n balimamusow bɛ yan n yɛrɛ furumuso bɛ yan a bɛɛ wulila k'i jɔ walasa baara ninnu bɛ se ka ɲɛ cogo min an bɛ dugawu k'u ye n furumuso yɛrɛ bɛ jamakulu min cɛ la olu bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan n'o ye groupe Aisha ye camanba bɛ yan an bɛ foli lase u ma an bɛ dugawu k'u ye u ye boliboli min kɛ n'u ye cɛsiri min kɛ Alahu Taala k'u sara a la hɛrɛ la kalanyɔrɔ min fana ni denmisɛnninw ye kunbɛli kɛ kunbɛli cogo ɲuman na n'o de ye mustaqbalu ye an bɛ dugawu k'u ye denmisɛnninw don Ala ka makɔrɔbasi d'u ma kalandenw don Ala ka dɔnni nafama d'u ma an filɛ quartier min na n'o ye Paraji Kɔrɔni an yɛrɛ ka cɛkɔrɔbaw caman bɛ kɛnɛ kan yan ka fara an yɛrɛ wolofa kan a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yan nin kare yɛrɛ cɛkɔrɔba tora ni maa fila de ye minnu sigilen filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ne yɛrɛ wolofa o de filɛ mun sigilen filɛ kɛrɛfɛ o ye Madu Jara ye olu de ka kɔrɔ bi ka tɛmɛ an ka nin kare yɛrɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kan n'olu yɛrɛ yera an ka jama yɛrɛ cɛ la dɔwɛrɛ si t'an bolo ni nisɔndiya tɛ o ye nisɔndiya de o ye folikan de ye k'a lase u ma ka dugawu k'u ye Ala k'u sara hɛrɛ la o fɔlɔ ye an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ Sheikh Muhammad Traoré a fari man d'a la n'o tɛ waati bɛɛ ka dusu don kɔnɔ ka courage don na a bɛ to k'a kɛ kuma bɛɛ a filanan n'o ye yɛrɛ terikɛ ani dɔgɔkɛ ye a Dr Usman Solih Traoré waati bɛɛ a bɛ sɛbɛnni bila ka taga an bɛ k'i mutaba an b'a kalama an bɛ k'i mutabaga bɛɛ lajɛlen ka dugawu b'i ye hali n'i bɛna décourager ni sɛbɛnni nin kala wallahi courage bɛ don i la cogo min a sabanan o ye Dr Ibrahim Jabi tɛ sɛgɛn a tɛ ɲina ale bɛ vocal ci sɛbɛnni bɛ na waati bɛɛ an ma taa yɔrɔ si na t'an nɔfɛ ye komi ale yɛrɛ bɛ Côte d'Ivoire dɔn ka tɛmɛ an bɛɛ kan alhamdulillah a b'a fɛn bɛɛ kalama caman b'i to ye k'ale yɛrɛ wele yan contact tɛ ne n'olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ale yɛrɛ de bɛ tila k'olu ka ci las'an ma donc o b'a yɛrɛ k'a fɔ dɔwɛrɛ si tɛ yan ni kanu tɛ a ye boliboli min kɛ a n'a ye cɛsiri min kɛ wallahi a si ma dogo an na Ala ka bɛɛ lajɛlen sara parce que ni a ma fɔ aw ye aw t'a dɔn mais ne yɛrɛ de kun bɛ yen a ye baara min kɛ ne b'a dɔn a ye jɔyɔrɔ min kɛ ko la n'o y'an balimakɛ Ali Sila a dɔgɔkɛ de sigilen filɛ kɛrɛfɛ an b'a fɔ min ma ko Africa Star transport mobili min bɛ boli Africa Star o directeur de filɛ nin o de y'a dɔgɔkɛ ye o yɛrɛ taara ne sɔrɔ ye misiri dayɛlɛ la parce que ale ye misiri dɔ jɔ Daluwa a kelen k'a mɛn ko n kan ka taa tournoi la misiri kun ma ban mais a ye misiri teliya k'a ban ka bɛn ni ne yɛrɛ ka juma filanan ye ne yɛrɛ bɔra ma ka taa misiri dayɛlɛ Daluwa o ye nin de ka misiri jɔ de ye bon dɔgɔkɛ fana bɔra ye spécialement ka taga Abidjan o misiri dayɛlɛ la an ni dɔgɔkɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye o de fana tilara ka taga kunbɛ aéroport la ka na kabina n'a ye yan bonya min don an tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ a y'a ka du de bila an ye k'a fɔ k'a ye soden dɔ de bila an ye o tɛ dɛ a ka du yɛrɛ den niveau de don a y'a bɛɛ bila an ye parce que folikɛla kun ka ca wa hali organisation min kun bɛ yen n'olu yɛrɛ kun b'a ka logement ɲini ka dumuni ɲini ka transport ɲini ci fɔra ye yɔrɔ min na ko kɔnɔ ni Koyita kɔni don a logement a y'o to ne bolo o ko transport dun ko a ye transport fɛnɛ to n bolo n'a bɛnna mobili fɛn fɛn ma a bɛ jɛ an bɛ jɔ n'a ye a dumuni ko fɛnɛ don ko k'o fɛnɛ to a bolo ba kɛnɛma komi baara nin yɛrɛ 90% ale de y'a ta ale de y'a ta n'o ye Silakɛ ye n bɛ si ale de ka so kɔnɔ mobili b'a bolo parce que parking fɛnɛ b'a bolo a bɛ mobili location ninnu kɛ tuma dɔw la mobili 3 ka carburant k'a bɛɛ kɔnɔ n'an bɛ bɔ ka taga dugu ninnu na an bɛ taa n'ale de ka mobili jɛɲɔgɔnw fɛnɛ b'a la minnu bɛ mobili proposer mobili dɔw yɛrɛ dira ma a ka ca ni mobili caman ye n'i bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ mobili b'i ka bolo kan a bɛɛ y'an ka mɔgɔ minnu sigilen bɛ yen f'an b'u wele bonya de la o ka sabali ni y'an jatigi de a ko mobili ko t'an na yan n'an ye mobili wɛrɛ ta ka fara ale ka mobili kan n'an m'an faamu a bɛna sɔrɔ an b'u bɛɛ lasegin fɛ alhamdulillah mais nin ka mobili a ka du kɔnɔna ale yɛrɛ ka tobili mɔgɔ si ma dɛmɛ a la fo ni mun ye tobili kɛ yɔrɔ wɛrɛ la ka na fara ale t'a kan n'o tɛ don o don ale de bɛ tobili kɛ ka d'a ma jaabi da sera yɔrɔ dɔ ma ka munumunu Côte d'Ivoire kɔnɔ bi ni wajule a ma nɔgɔn dɛ autorité ka sira fɛ wallahi a ma nɔgɔn mais ka baara bɛɛ ɲɛnabɔ faamaw fɛnɛ ka sira fɛ ni ale kelen de fɛnɛ y'a baara bɛɛ kɛ a bɛ papiyew don do yɔrɔw la parce que ani mɔgɔw ka di ani faamaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a bɛ papiyew don do ye ne ka don aéroport la n ka bɔ nɔgɔya la ale yɛrɛ balima faama minnu bɛ yen olu yɛrɛ de ye ne labɔ directement ka bɔ aéroport yɛrɛ kɔnɔna la n'o ye n seli min kɛra Abidjan ye o fana ye faamaba dɔ ye o faama dɔ yɛrɛ ka ladilikan b'an bolo a man d'a ye a ka dɔn
mais place belebele b'a la mais an y'a bɛɛ dɔnni jɔn sababu ye o ye nin ale senna de alhamdulillah ala ye nɔgɔya k'a ye o nɔgɔya fana a y'a ni silamɛw jɛ a la parce que a ye misiri caman jɔ a ka ca o b'a yira alimami tɔn fɛn fɛn bɛ Côte d'Ivoire jabi da ser'u ma n'o ye kozimu ye ani kodis ani amsi ani jemsi ani ayiwa fɛmsi a fɛn o fɛn bɛ yen wallahi a si ma dunanya yira n na bɛɛ wulila k'i jɔ k'an dɛmɛ an ka nin baara la a dan yɛrɛ kɛra kodisi yɛrɛ ɲɛmɔgɔba kunna sini o yɛrɛ y'an bisimila ka biro kɔnɔ a ma d'aw ma ka tila ka kado symbolique fana ta ka d'a ma ko Côte d'Ivoire alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kado de ye nin ye mais a b'a di n'a yɛrɛ tɔgɔ ye a dira tuma dɔ la n'a ye réseau ninnu lajɛ a kɛlen bɛ komi an ka mɔgɔw kun y'a bila sanfɛ bon b'a yira o alimami ninnu bɛɛ ka foli bɛ aw ye yan a karamɔgɔ bɛɛ ka foli b'aw ye yan a bɛɛ lajɛlen bɛna dugawu kɛ ka foli kɛ ne kelen tɛ dɛ an b'a ɲini ala fɛ fɛn fɛn déplacera ka na ala k'a k'aw bɛɛ lajɛlen arijɛnɛ sara ye ala ka hɛrɛ ka n'aw bɛɛ ye a ye bonya min ta k'a las'an ma an b'a ɲini ala fɛ alaw ta'ala kana dɔgɔyama di aw ma o bonya ɲɔgɔnna caman alaw ta'ala ka ɲɔgɔnna lase aw ma ala ka arijɛnɛ nɔgɔya n'aw ye an ka médiaw fana bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ dugawu k'u ye an bɛ dugawu k'u ye ka daminɛ aéroport la u b'an nɔfɛ foyi yan ala ka n'u bɛɛ lajɛlen sara baara ninnu ala k'a kundama yɛlɛ ala ka hɛrɛ caman k'an bɛɛ ye ala ka sabati di an ma an bɛ bɔ kuma la yan ni ne hakili ma mun sɔrɔ ni kuma dira Sheikh Ousmane ma ale b'olu dafa insha Allah taala wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh abdallah kota yira fo to gomna ayame ka dɔgɔkɛ Ousmane Solu Traoré nka an t'a dɔn min ka kɔrɔ ni min ye Ousmane Bomosi jɛman ka ca o la ka tɛmɛ Abdallah Kota ta kan nka bɛɛ lajɛlen ko a dɔgɔnin ye dɔ ye Ousmane Solu fana a nisɔndiyalen a ye kuma min sɔrɔ ka fɔ kɛnɛ kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fɔlɔ n bɛ foli di an ka ɲɛmaa tɔgɔ la a Sheikh Mohamed Traoré rabitatu du'atu mun ye diinɛ laselaw ka tɔnba ye diinɛ lasela minnu bɛ laseli kɛ cilen ka taa sira kan olu ka ɲɛmaaba o y'ale de ye o tɔn in kɔnɔna na an balimakɛ Sheikh Abdoulaye Koyita maa minnu ɲɛsinnen don tɔn ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔli ma ale bɛ o secrétariat la o kama an ka ɲɛmaa ko nin ye ale de ka kɛnɛ ye a taala taali mun na rabita ka taali don ale ka taali don o la sɔrɔli o kɛnɛ in ka tun kan ka kɛ wajibi nka ka da dɔrɔla dɔw kan a ma se ka kɛnɛ lasɔrɔ i n'a fɔ a fɔla ka tɛmɛ cogoya mun na o kama a y'a ka foli ci don da ko ka foli lase bɛɛ ma a tɔgɔ la o kɔfɛ ko ka foli kɛrɛnkɛrɛnya k'a di a Sheikh Abdoulaye Koyita yɛrɛ ma a ye taali mun kɛ taali in kɛla an bɛɛ de tɔgɔ la a kɛra komi anw de y'a ci a taara n'a taara cidenya la an bɛɛ ka ci don ci ɲɛli ani tarolikan fɛn o fɛn mun sɔrɔla a kɔnɔ alhamdulillah o y'an bɛɛ de ta ye ko k'a fɔ ka walimadɔn ani ce a yɛrɛ ye ani ce diinɛ laselaw bɛɛ ye ani ce sunna karamɔgɔw bɛɛ ye o kɔfɛ maa o maa mun y'a bonya sira in kɔnɔna la ka daminɛ tan dasila minnu tɔgɔ ma ani damase minnu tɔgɔ ma ko k'a bɛɛ fo ka kodɔrikaw bɛɛ fo ka maliyɛnw bɛɛ fo wa a ye baara mun kɛ a y'a kɛ aw yɛrɛ ye an tɛ foli détaillé k'a di cikan sabanan k'a ye karamɔgɔw ni yenkaw ka ci mun lase an ma ci a faamuyala ni Allahu Taala sɔnna rabitatu du'atu yɛrɛ ka baara taabolo la o kɛlen don k'a boloda ka taama kɛ ka taa an kɛrɛfɛ jamanaw la Côte-d'Ivoire bɛ o la wa Burkina fana b'a la a tun laɲinina wagati dɔ la nka ni jamanaw yɛlɛmaw donna ɲɔgɔn na ne ni siɲɛ fɔlɔ o kɛla nin cogoya la an bɛ Ala deli nataw Ala k'o kɔrɔta ne ni nataw Ala k'o kɔrɔta ne ni nataw Ala k'o kɔrɔta ne ni baara o baara mun n'an bɛ k'a kɛ Ala ko baara la Ala k'a bɛɛ kɛ baara minɛlen Ala kana sitana niyɔrɔ sɔrɔ an ka baaraw la Ala kana sitana niyɔrɔ sɔrɔ an ka baaraw la Ala k'an ka baaraw jɛya Ala ye Ala k'an ka baaraw saniya Ala ye ni jɛ ninnu kɛ kun tɛ ko an ka ɲɔgɔn kanu diɲɛ kɔnɔ nka jɛ ninnu kun ye duman ye an ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ alijanna de kɔnɔ an bɛ Ala deli Ala ka firidausu k'an sigiyɔrɔ ye Ala ka firidausu k'an sigiyɔrɔ ye an ka taa sigi ka nin baro bɔ don dɔw la an ka taa sigi ka nin langali don dɔw la Ala k'o kɛ an ye o tɛ bi ko ye o la a ka kan an ka sira in ɲɛnamaya o de y'a to n ko Ala ka sɔmantiya don kelen a filanan ye duman ye an ka maakɔrɔw ka jija sababu o jija mun bɛ yen an k'a nɔbɔ alhamdulillah a Sheikh Abdoulaye Koyita a filɛ k'o jija dɔ de nɔbɔ sisan an b'a fɔ k'a walimadɔn karamɔgɔ minnu taala ye o fana y'o ɲɔgɔn kelenw de kɛ ni Ala sɔnna sira in jɛlen bɛ to fo nɔ caman ka to yen o la an bɛ foli ni walimadɔn de bɛɛ lajɛlen ma k'Ala deli Ala k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ ma Ala ka barika don sigiw la Ala k'a kɛ sigi minɛlenw ye Ala ka bɛnseman di an ma jannatul firdausu k'an bɛɛ laban ye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balima Abdoulaye Koyita yɛrɛ den a denmuso a ye cadeau ba labɛn ka di a fa ma a kɛra ɲɛji kɔnɔna la ka tila ka nasiru ɲuman ko labɛn
a fa ye jama kɔni caman bɔra kɛnɛ kan an sera ka min sɔrɔ kala s'aw ma o kɛra nin ye ala ka sigiyɔrɔ yira na ala ka mali suma an lamɛnbaaw min ye Solomani-Bugu a misiriba ye a yirala k'a fɔ kunungo juma u ka dabaw yɛlɛla misiri in yɛrɛ jɔra a kasabi bɛ taa jɔ fo sefa wari $300,000 ani kɔ la a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka alisilamɛw u ka bato kɛli ka nɔgɔya u bolo a kɛnɛ kan Abdulayi Kanta kun bɛ arajo ɲɛta tɔgɔ la ale ye seereya minnu sɔrɔ an ka jango lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Solomani-Bugu ye sigida ye sigida min ni a bɛ Bamakɔ sigidaw fɛ minnu n'olu jɔcogo o ka ɲi juma in na min ni a bɛnna janvier kalo tile 7 ma san 2022 Solomani-Bugu misiriba o kɔni dayɛlɛla nin don kɔfɛlen na min musakaw bɛɛ lajɛlen ta la $300,000 $53,000 n'a kunkanfɛn ni musaka ninnu a bɛɛ lajɛlen bɔra sigida maaw olu yɔrɔ i n'a fɔ an ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na misiri in kɔni jɔra ka cɛ ɲɛ min ye fure o mara yɔrɔ ani a koli yɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin misiri kofɔlen kɔnɔ sera min sɔrɔla ka bɔ a dayɛlɛli kɛnɛ kan olu dɔw filɛ nin alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah an bɛ ala tanu ka wale ɲuman dɔn ka seli ni kisi ɲɛba ko caya ciden Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan an bɛ wasa kɛnɛ kan an bɛ yiriwa kɛnɛ kan Solomani-Bugukaw ala ye hɛrɛ baku ye mais Mali silamɛw fana ala ye hɛrɛ baku ye n bɛ se k'a fɔ duniya silamɛw bɛɛ lajɛlen ala ye hɛrɛ baku bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a fɔ ni ɲɔgɔnna misiri cɛ ɲuman kare kelen dafalen de don ka misiri jɔ k'a dafa ka kɛ sanfɛla ni dugumana ye ka ɲɛgɛnw k'a la ka selitayɔrɔw k'a la ka morigiw k'a la ka parkingiw k'a la tomato ka décorer décoration ɲuman na ka musagaw bɔ k'a don a la fo $1,300,000 ani $53,000 ni murumurufɛn o ye minnu yɛrɛ ye min di kasi la minnu nana yɛrɛ kama ka fɛn wɛrɛw di dugu la mɔgɔ kana bɔ a kalama mɔgɔ kana dɔn k'o yɛrɛ di la o si t'o jate la o b'a yɛrɛ k'a fɔ o ye hɛrɛba de ye Mali silamɛw ma Mali silamɛya fana bɛ se k'a fɔ tare tare jaba ɲumankɛw bɛ an fana bolo o bɛ se ka $1,100,000 yirigaw don ala ko la hali u t'u kɔfilɛ ni o kɛra jamana min kɔnɔ n'o kɛra diinɛ min kɔnɔ a ka kan mɔgɔ ka sewa ni o jamanadenw ye a ka kan maa ka sewa ni o dugulenw ye a ka kan maa ka sewa n'o silamɛw ye sewa tɛ fila ye bi an sewalen don ka d'a kan Solomani-Bugu ye sigida kura ye sigida kura min don ni n y'a fɔ o ye a jɔcogo kura ye sinon kɔrɔlen dugu kɔrɔkɔrɔw de don mais dugu kɔrɔw de farala ɲɔgɔn kan ka tila ka dugu ni lotisoma kura ye k'a kɛ sigida kura ye ka tila ka AC min ye nin baara in ka tila ka nin espace ba in bila misiri kama u kan ka fɔ ka d'a kan ni mɔgɔ dɔw de don u b'a dilan k'a dɔgɔya wali kelen u b'a dilan ka tila k'a feere mais n'u y'a dilan ka tila k'a to o cogo la ka to o danaya in kɔ sigida mɔgɔw fana k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan kelen kelen ka se ka nin espace in équiper nin cogo in na ala de bɛ tanu ala de ni ce nin ye silamɛ taamasiyɛrɛba de ye ka d'a kan misiri ye taamasiyɛrɛba de ye silamɛya taamasiyɛrɛbaw la a bɛ silamɛ de sankɔrɔta i bɛ dugu yɔrɔ i bɛ quartier yɔrɔ i bɛ siraba yɔrɔ kan i bɛ misiri in kunkolo ye o ye hɛrɛ de foyi tɛ an bolo bi fo nisɔndiya ani barikadali k'a dɔn k'a fɔ nin misiri in fana wari bɛɛ lajɛlen a dɛrɛmɛ ni a tama a n'a miliyɔn ni a miliyɔn kɛmɛ caman a bɛɛ lajɛlen bɔla sigida maaw de kun o de ye ne yɛrɛ nisɔndiya kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye n fa o de ye n kasa ka d'a kan ni maaw ye nin caman nin hakili la ko jamana jumɛn de y'a jɔ maa jumɛn de y'a jɔ nin wariw farala ɲɔgɔn kan tuma jumɛn na et puis baara in bɛɛ lajɛlen k'a kɛ kalo 10 nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛla k'a ban pewu san 2 ma k'a la san 3 ma k'a la san 10 ma k'a la kalo 10 k'a bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban pewu k'a dayɛlɛ ka di silamɛw o ye hɛrɛba ye maa wɛrɛw bɛ yen minnu ye jɔyɔrɔbaw k'a la maa wɛrɛw bɛ yen minnu ye sigidabaw k'a la mais bɛɛ y'a kɛ ala kama misiri fɛn dɔw bɛ yen n'i y'a ye adamadenya bɛ ban tapi min an jɔlen b'a kan mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ ko tapi b'a fɔ k'a bɛ taa n'i ye a tɛ taa n'i ye o a tɛ taa n'i ye an ma dege a la de mais silamɛw ni de ka kan n'i bɛ sali i ka sali lafiya kɔnɔ n'i bɛ sali i ka sali basigi kɔnɔ kilimuw ka yɔrɔw sumaya funteni kana aw sɛgɛn foyi kana kɛ nin bɛ misiri kɔnɔ tapiw kɛla kɔnɔ a décorela ka lisiriw k'a kɔnɔ ka groupe électrogènes bila ni courant tigɛla sisan courant b'a ta fan bɛɛ nin bɛ hɛrɛ de kɔrɔlen mɔgɔw tun bɛ u mako don nin na u yɛrɛ ka sow de la mais k'a ye k'a fɔ bi an bɛ ka mako don ala ka sow fana la nin b'a yɛrɛ k'a fɔ Mali silamɛya bɛ nin hɛrɛ ye kumakan laban na an bɛ min fɔ dɔrɔn o ye duwawu de ye ka d'a kan jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni misiri in baara ninnu n'a ɲɔgɔnna don tuma dɔ la an b'a ɲini ala fɛ a bɛ jamana gɛrɛnden ta ka bɔ jamana in kan nin kɔsɔn o yɛrɛ kosɔn an b'a ɲini ala fɛ nin baara ɲuman min kɛra ala kama nin baara ɲuman min ni sigida mɔgɔw ye a wariw bɔ ala kama ko silamɛya in ka se ka bonya Mali silamɛya ka se ka lakodɔn ba ɲumankɛw ka se ka lakodɔn ala kama fi sabilila o baara ɲuman in kosɔn maa ma ka dɔrɔmɛ b'a la maa ma ka hakilila ɲuman b'a la maa ma ka dɛmɛ b'a la maa ma nana ja i ta maa ma nana kumakan ta pour que duniya ka seereya la ala k'a bɛɛ lajɛlen sera ka jinɛ filanan fana gɛrɛnden bɛ jamana in kan bɛnbaliya min b'a kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔta ka bɔ jamana in kɔnɔ pewu ni nin baara in halasili baabu ye ka jamana in dusukun kɛ kelen ye k'a denw dusukun kɛ kelen ye ka famaw ni awa marabagaw hakili bɛ k'u kan bɛ ka diɲɛ ɲɛ maloya ma ka Mali ja ka tɛmɛ kunun an b'o de ɲini ala fɛ ala ka jamana in basigi banaba min bɛ diɲɛ kɔnɔ bana lahuluta min bɛ diɲɛ kɔnɔ bana sidɔnbali min bɛ diɲɛ kɔnɔ ka diɲɛ bɛ bila ɲɔgɔn na ka diɲɛ bɛ tɔɔrɔ ka diɲɛ bɛ sɛgɛn o bana in fana jarabi don a se kɔrɔtabaga ye ala ka kɔrɔta ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ka lafiya ka bɔ a tɔɔrɔ ma bɛɛ ka sagi hakilisigi kɔnɔ bɛɛ ka sagi kɛnɛya kɔnɔ bɛɛ ka sagi kisi kɔnɔ ala k'o kɛ an n'aw ye ala k'aw sara hɛrɛ la ala ka jamana to silamɛya kɔnɔ ala ka jamana to basigi la ala ka jamana to badenya kɔnɔ ala k'a to sinjiya kɔnɔ ala k'a to karama kɔnɔ yarabal alamin o de duwawu ye k'a di aw ma aw ni ce aw ni baraji ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye
Wassalamu alaikum warahmatullah. Ne tɔgɔ ye Abdullahi Kontaw, ne jɔyɔrɔ ye min ye ne ye alimami ka danga ye misiri na yan. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Nisɔndiya min banna nin wagati in na, nisɔndiya kolo ka girin a ka bon, mais o yɔrɔ kelen fɛnɛ na jɔyɔrɔ min fɛnɛ banna o fɛnɛ kolo ka girin o cogoya kelen na. A sababuya kɛ mun ye nin ye hɛrɛ de ye, nɛɛma kɛnɛ don, ala barikada kɛnɛ don. Ka d'a kan kutuba a kɛra fɛn min kan hakilila bɛɛ lajɛlen y'a mɛn. Ala kira sallallahu alaihi wa sallam selen Madina ka baara fɔlɔ kɛra min ye o ye ka misiri jɔ. Ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ ye o kɛnɛ kan k'i yɛrɛ ye o baara kɛbaga dɔ ye o ye nisɔndiya dɔ ye. I bɛ tila ka jɔyɔrɔ jumɛn na tuguni o ye ala ka nabi ɲuman Suleiman alayhi salatu wassalam. Ala ye hɛrɛ caman k'a ye ka jɔyɔrɔ d'a ma ka masaya d'a ma fɛn caman kɛ Suleiman ye. Suleiman a ye mun de fɔ hɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani ala ye bonya minnu k'a ye ko haza min fadli rabbi yabluwani a ashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. A ko Alahu taala bɛ ka nin hɛrɛ ninnu kɛ ye a bɛ ka nin bonya ninnu kɛ ne Suleiman ye ala bɛ ka ne kɔrɔbɔ ka lajɛ n'a y'a sɔrɔ n bɛna ala barikada n bɛna ala waleɲuman dɔn nɛɛma ninnu kan walima n bɛna yaada ka kafa ka kɛ fisiri wale ye ala ma ko ala bɛ ka n kɔrɔbɔ ka lajɛ ni mɔgɔ min dun ye ala barikada nɛɛmaw kan ani hɛrɛw kan ala ye hɛrɛ ni nɛɛma minnu k'i ye ani bonyaw diɲɛ kɔnɔ n'i y'a barikada Alahu taala b'i jidi a bɛ dɔ fara i ka hɛrɛw kan n'i kɛra fisiri wale ye ala ma Alahu taala masa kariyalen don ka bɔ e ma masa kariyalen don ka bɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma donc lahalaya min bɛ an na o ni waati la o ye nin de ye an b'a ɲini Alahu taala fɛ aw fana ka ala k'an dɛmɛ a baara in na doni min dara an kan yarabi an b'a ɲini ala fɛ ala ka fanga d'an ma ala ka barika don an na ka barika di aw bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen fana ka dugawu k'an ye ala k'an bɛn sɔgɔma. Alhamdulillahi rabbil alamin, an bɛ ala tan an bɛ ala barikada ka ala subhanahu wa ta'ala waleɲuman dɔn. Allah subhanahu wa ta'ala ko a ma alikuranɛ kɔnɔ wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Ala ka diinɛ tamasiyɛnw ala ka diinɛ yɔrɔbaw ko ni maa min y'o bonya k'a bɛ ala ɲɛ siranɲɛ de jira. Sisan an bɛ kɛnɛ min ka bi an nisɔndiyalen don ka da yɔrɔ damadɔ kan. Fɔlɔfɔlɔ ye min ye an yɛrɛ ka nafolotigiw an ka waritigiw olu ka se ka hakilila sɔrɔ ka nafolo bɔ u kunna nafolo min jate bɛ taa se miliyɔn 300 miliyɔn 57 dɔw b'o sanfɛ ka misiri jɔ ko silamɛw ka seli a kɔnɔ. Hakikatan a b'a yira an na ko diinɛ faamuyala kosɛbɛ diinɛ faamuyali a bonyana a b'a yira k'a fɔ wajulikɛlaw bɛ kumakan min fɔ an ka waritigiw ye a faamuyala a b'a yira k'a fɔ an ka waritigiw ka hami bonyana lahara ko la ka tɛmɛ diɲɛ ko kan. Hakikatan a bɛ an nisɔndiya kosɛbɛ. Misali min fana b'an nisɔndiya ka tɛmɛ o kan o ye ala ka kuranɛ aya u ye baara kɛ n'o ye in tubidu sadaqat fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khayrun lakum. Ko ni sarakati n'i y'a bange kɛnɛ kan k'a di k'i ye baara ɲuman kɛ nka n'i y'a dogo k'a di k'o de hɛrɛ ka bon. Maa caman de ye wari di ka miliyɔn caman bɔ ka tila k'a fɔ k'a tɔgɔ kana fɔ abadan. Ala dɔw ma sɔn ka ye kɛnɛ kan a bɛ se ka ye u bɛ sanfɛ walima u bɛ kɛnɛ ma u dogomɛ yɔrɔ dɔ la u kana ye. N'ala duwawu laban min bɛ yen o de ye k'a fɔ ala k'an dɛmɛ misiri in jɔli a jɔra quartier min na ka quartier mɔgɔw dɛmɛ an n'an bɛɛ lajɛlen ka se ka misiri tɔbɔtɔ ka seli a kɔnɔ. Alimami minnu fana bilala la danaya dar'u kan jama marali a hakili a sabali a muɲu a kodɔn ala k'a d'u ma ala ka misiri kɛ seli yɔrɔ ye ala k'a kɛ batokɛyɔrɔ ye jama farali ɲɔgɔn kan ala k'a k'o yɔrɔ ye ka hinɛ jigin sigida la ala k'o kɛ ka hinɛ ni barika jigin dugu kɔnɔ ala k'o kɛ. An bɛ ala fo k'a barikada k'aw yɛrɛ fo an nisɔnkadi kosɛbɛ kosɛbɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ala k'an fara ɲɔgɔn kan jannatul firdausi kɔnɔ. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Kulubali i ka teli bi